ne bala lamɛbagaw ala dangala na aw ɲuman ye surika kɔnɔna la bi a balimakɛ edi de don u bɛ ne wele ko Dante k'o bɛ yen bi dɛ wa k'o bɛ yen an ka taga ne bala lamɛbagaw breaking news y a pas d'alternative y a pas d'alternative que candidature pour la candidature de Assimi Simbo Goïta Dakantigi y a pas d'alternative c'est-à-dire au kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an maliyɛn denw an b'a dɔn an bɛ mun fɛ an b'a dɔn an bɛ mun fɛ an b'a dɔn an ka laɲini fɛn min ye masa min ye ala ye Assimi Goïta nin y'a san 2 de ye a bɛ fanga la a bɛ ka baara sugu bɛɛ kɛ a bɛ ka baara kɛ an ye mɔgɔw ye ka an wele ceux qui sont les témoins minnu bɛ Assimi baarakɛcogo dɔn an ye mɔgɔw ye k'an wele k'a fɔ an ɲɛna a bɛ wuli heure min na a bɛ se baarayɔrɔ la heure min na c'est-à-dire bɛɛ y'i ta fɔ Assimi ko la bɛɛ y'i ta fɔ Assimi ko la diɲɛ bɛɛ ko ko Assimi Afrique bɛɛ ko ko Assimi Amérique bɛɛ ko ko Assimi diɲɛ bɛɛ ko ko Assimi hali n'i ye tubabuw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la ko jɔn ye Afrique président ye u b'a f'i ɲɛna ko Assimi Goïta oh yeah hali nazaraw b'a fɔ ko Assimi Goïta oh yeah bɛɛ ko ko Assimi mun de la parce que a ye baara kɛ donc ni baarakɛla b'i bolo ka ban i bɛ mun de kɛ i bɛ ko sugu bɛ kɛ ko baarakɛla ko o tu i kunna o ka taga n'i ye an b'a dɔn référendum o bɛ sen na donc référendum bɛ sen na an b'a dɔn o ko bɛ ka kɛ inshallah donc ne bɛna mun ɲini aw fɛ a ye commentaire bila n bɛ fɛ a ka voter mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka surkati lamɛn a y'a partager la candidature présidentielle de Assimi Simbo Goïta Dakantigi yes ou non donc n b'a ɲini aw fɛ ni Assimi ka candidature n'o o de ka di aw ye a bɛ fɛ Assimi k'i présenter élection présidentielle la n bɛ fɛ aw ka voter k'an to so kɔnɔna la masha Allah an bɛ tila k'a jateminɛ an bɛ tila ka n'a bila bɔlɔlɔsira bɛɛ kan Assimi ka kɛ Mali président ye k'i présenter candidature la aw b'o fɛ wa ou bien maliyɛn denw aw tɛ fɛ Assimi k'i présenter moi Dante j'aimerais qu'on commence ce débat dès maintenant parce que n'i y'a mɛn a bɔnna kan a sigira kan de mɔgɔ i ma mun fɔ i siriyɔrɔ la i kan'o fɔ i fɔniyɔrɔ la donc ensemble sauver le Mali ensemble sauver le Mali an ka jɛ ka Mali jɔ masha Allah an y'a jigiya bi ta kɔ bi ta tɛmɛnen kɔ an b'an ka campagne an b'a daminɛ depuis bi inshallah donc c'est commencé d'abord déjà donc au kana bari mɔgɔ si la la candidature présidentielle de mon jeune frère mon président Assimi Goïta Simbo Dakantigi est commencé donc n bɛ fɛ k'a sɛbɛn a k'a sɛbɛn en anglais yes or no an ɲɛ b'a la cogo min na o la confusion tɛ k'a la Assimi ka kɛ Mali président ye a ka kɛ candidature ye walasa ka fani sagow datugulan tu u kɔnɔ an sɔnna a ma wa ou bien an ma sɔn a ma donc à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse ne bala lamɛbagaw munna ne Dante bɛ fɛ an ka Assimi kɛ président ye permanemment n bɛ n da don a la très rapidement a b'a dɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye f'i ka jateminɛ de kɛ i ye faamu diɲɛlatigɛ ye jateminɛ de ye donc mɔgɔninfin ni ala y'i sɔn hakili la i ka jateminɛ kɛ n'a ye i b'i jija i ka baara fɛnɛ kɛ n'a ye parce que mun de la le monde elle est faux le monde est faux mon argent mɔgɔ mana wuli n ka wari oui le monde elle est faux ma maison n ka so ma voiture n ka mobili mes enfants ne denw mes diplômes n ka diplômes i ye faamu mes emplois mon employé n ka baarakɛlaw mon mari n cɛ ma épouse mon épouse n muso mes familles n ka denbaya mes habits n ka finiw mes chaussures n ka samaraw mɔ diɲɛ b'o de la masa min ye ala ye Assimi sigi ni sisan cɛ a ye ko bɛɛ yira maliyɛnw na fo mɔ a ye ko bɛɛ yira anw na fo mɔ a y'a yira anw na ko ale Assimi il est le serviteur de notre pays Assimi y'a yɛrɛ ko de ye a m'a da anw ka jamana ma dɛ a tila ka n'a yɛrɛ k'a fɔ ko il est le serviteur de notre continent awɔ a y'o kɛ dɛ a y'o kɛ oh yeah a y'o kɛ Tunisie RCC cɛ in kelen ka RCC daminɛ Assimi ye mun de kɛ il a été le seul président de l'Afrique de l'Ouest mun ye avion bila ka taa ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i bɛ fɛ ka bɔ Tunisie ka na Mali kɔnɔ k'i ka don avion kɔnɔ il était le seul président qui a fait ça o kɔrɔ ye mun de ka yira bɛɛ la k'a fɔ
que c'est pas quelqu'un qui tient à sa propre service. Ça veut dire qu'en anglais, is not a selfish. Assimi Goïta is not a selfish. Il ne pense pas sur lui, à tes miracles. Donc, quelle dignité dans cette vie. Oye Mokobaya Tamaseri. Donc, Orila, Ame Kosoubeke, ka Assimi Goïta, ka Kanga président. Inch'Allah. À l'ère des infos pertinents, dans tes faits, son analyse, ne balan ne mebrao, anga dien nouvelle de Auma, Masha'Allah. Ambola Hermina, Obeya Meka Fo, Kanga Famau, Obeka Plominke, dien Fambe fait, Amadou Mosila. Anga Famau Beka Djougou, Datukuna, Tchoukono Tromina, Obeku Datukuna, Tchou, Ukono, Otola. Malié, mouvement Mikeni, a normalement délicat que Diekono, depuis Allah Mali dans Domina. Ka wuli ka pansan fɛ i n'a fɔ ko lati kolon sara ka taa ɲamɛ ka taa u datugunan su kɔnɔ sanji bɛ ka jigin u kan adamadenw sadi ko terisiw ko woyi ko n b'a ko mun de y'an sɔrɔ yan mali kɔrɔ bɛɛ de bɛ tɛrɛn ŋa nin ɛri na an donna de k'an ka jamana k'a récupérer pour de bon ayi u ma natɔ ye dɛ u ma natɔ ye dɛ wa n y'a mɛn fɛnɛ ko n'aw bolo ko mansiw nana n'aw bolo ko armement nana ko foyi ma na fɔlɔ ko hélicoptère 12 ko ala ɲɔgɔn tɛ Amérique bolo k'o fana bɛ nalen ko bateau 3 o de bɛ port la a tɛ ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an bɛ kuma la heure min na bateau 3 de bɛ Laginɛ port la a tɛ ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ pour doter les Maliens. La candidature de Assimi pour devenir notre président, yes or non? Donc, ne balala mabagaw à l'aide des infos pertinents dans tes faits son analyse. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n'an ka jamana tɛ faden sago jamana ye. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n'an ka jamana ye mɔgɔba jamana de ye. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n'anw bɔra mɔgɔbaw de la anw tɛ mɔgɔlankolon ye. Ne balala mabagaw mun de la an kan ka Assimi Goïta supporter, mun de la an kan ka ko sugu bɛ kɛ Assimi ka an ka président ye. Ne bɛna aw lataga fo sanfɛ legelege la. Ne bɛna mana da aw ye. Ne bɛna kisa di aw ma a ka dɔn k'a fɔ ko jamana in ko ala m'a dan faden sago kama ayi e m'a ye ni kɛra maliyɛn den kolon in dɔrɔn ala b'i halaki e m'a ye mɔgɔ ye mali janfa gabakuru ni samara sengɛrɛn tara bɛɛ kama k'a bɛɛ labɔ a place la o ma k'aw sigilen ɲɛna mali kɔnɔ an m'a ye mɔgɔ y'i biri tubabu ye maliyɛn denw ye samara kɛ k'i bo o de la b'u jɔ ko maliyɛn bɛ mɔgɔ janfa ko mɔgɔ kelen b'i layɛlɛn sanfɛ ko b'i lajigin ça c'est faux et c'est archi faux que cela soit clair. Malien ma masila yɛlɛn sanfɛ ka tila ka lajigin malien ye malien den kolon de la yɛlɛn sanfɛ ka tila ka malien den kolon den ka lajigin mun de la e ko k'i bɛ kɛ président ye malien denw dari e la ka tugu e kɔ k'e kɛ président ye e kelen président ye jaja e bɛ ka siran tubabuw ɲɛ e bɛ tubabu jɔndenya la malien dun ye halala de ye ni malien ye halala den sugu min ye e ni ala na kira cɛ o bɛ to o faden sagoya la an tɛ to yen dɛ an tɛ se. Antitoy. Donc, on est là pour datugunan tchou kono, maximum de partage. Donc, nous datugunan tchou kono, on va bolissa ko woy ko ba ko munyu soro. Faut ima soro. Au datugunan tchou kono. Parce que aya essayé kaba munumunu jamana dewni. Aya fanga demne tromina ama labante. Avec comme c'est ça, avec a kosu beke, Assimi beke président inshallah. Nek ka simo dakantigi, a quel président c'est ça? Assimi kelenga masake asigi, ka soroka nyina atraboloko. Aide malente soma de. Ante soma de. Ni au cadre un yon tagaron mina amenyon blind il faut continuer ite kele de na onye ikele ngati I masake chongo kibi ranyina isiki kunko aide mogote nyina ina kunko ambudon an tungaran kiwuli donc Assimi mogobadi ay mogobaya djugo de ke malien dion nous on doit à Assimi de devenir notre président pour de bon inshallah wa ma ke fene Assimi men akli jigi Mali mogobadola Mena Mali mɔgɔ min tɔgɔ fɔ aw ye mɔgɔ gansan tɛ nin ye dɛ Assimi mɛnɛ Dante hakili jigin joona a bɛ ne hakili jigin histoire de Boubacar II Assimi mɛnɛ hakili jigin Boubacar II ka kisa de la maliyɛnw Boubacar II ka kisa Assimi Goïta a bɛ ne Dante hakili jigin o de la aw b'a dɔn le empereur le roi Boubacar II of Mali ale de kun ta ye Mauritanie ye ale de kun ta ye Tchad ye ale de kun ta ye Guinée ye ale de kun ta ye Guinée Bissau ye ale de kun ta ye Burkina Faso ye ale de kun ta ni jamana kuntani bɛɛ o ni Niger ni bɛɛ kun ta
Mali tɛ jamana gansan ye dɛ. Nin bɛɛ tun ye Boubacar Den ta ye. N'i ye Boubacar Den sulawuli bi k'a fɔ k'ale ka Mali filɛ nin ye, a b'a fɔ ko mɛlɛkɛ mawutu ka segin n'ale ye tuguni san. A b'a fɔ ko mɛlɛkɛ mawutu ye erreur kɛ, ko a ye jamana min yir'ale la nin ye, ko non, ko nin t'ale Boubacar Den ka jamana ye. Mɛlɛkɛ mawutu b'a fɔ a ɲɛna ko wallahi billahi Boubacar Den n'i y'i ka jamana ye dɛ. A b'a fɔ ko ayi mɛlɛkɛ mawutu a ye erreur kɛ, nin tɛ ne ka ba Mali ye. Ne bala lamɛnbagaw, jɔn de tun ye Boubacar Den ye? Boubacar Den de ye masakɛya kɛ. Tellement que masakɛya bɛnnen kun don a la, tellement a ye jamana mara, a ye Tchad minɛ. Tchad tun ye Mali ta ye. Tchad faisait partie du royaume du Mali. Mauritanie faisait partie du royaume du Mali. Guinée-Bissau faisait partie du royaume du Mali. Niger faisait partie du royaume du Mali. Ni bɛɛ tun ye Boubacar Den ta ye. A y'a minɛ k'a don dabala, k'a don porola, k'a tɔbɔtɔ, ka jamana économie, jamana sɔrɔ, jamana taɲɛ, k'a bɛɛ sabati. Tellement que Boubacar Den jamana mara ka ɲa, a y'i kanto ko baara wɛrɛ t'ale bolo k'a kɛ tuguni, ko a bɛ fɛ ka diɲɛ de fara Mali kan, k'a bɛ diɲɛ bɛɛ minɛ k'a fara Mali kan. Maliyɛn denw, an bɔra o de la, o jamana de bɛ kulonkɛ la bi. Boubacar Den ko k'a bɛ diɲɛ minɛ k'a fara Mali kan, o de la a bɔra Mali la ni ka taga Amérique découvrir. Boubacar Den de ye Amérique découvrir. Boubacar Den de ye Amérique découvrir. A bɛ taa tuma min na janjo la, a bɛ taa tuma min na tunga la, a bɛ taa tuma min na yala la, o de la Maliyɛn den ka yala a b'an jeli de la, o de la Maliyɛn den tɛ sɔn fɔriya ma, Maliyɛn den halala a si tɛ sɔn fantanya ma. Maliyɛn den halala a muso a cɛ n'a tɔɔrɔla a b'a fɔ k'a bɛ taa nafolo ɲini ka segin n'a ye a fa bara, a tɛ kɔrɔbɔ. Maliyɛn den de ye siya ye, hali n'i ye Amérique ta k'a sigi a kun, n'a ye nafolo sɔrɔ a b'a fɔ k'a bɛ taa a fa bara. Siya tɔw olu mago tɛ nafolo yɛrɛ la, olu mago bɛ appartement de la. Awɔ, i bɛ appartement d'olu ma dɔrɔn u b'a fɔ ko o ye u b'a fɔ ko k'u tɛ t'u ka dugu la tuguni. Appartement dɔrɔn u tɛ taga, u tɛ taga, i bɛ appartement dɔrɔn u tɛ taga, wallahi u b'a ko dugu kura jɛra. Mais Maliyɛn den de bɛ kɛ milliardaire ye Congo Brazza, Maliyɛn den de bɛ kɛ milliardaire ye Amérique, Maliyɛn den de bɛ kɛ millionnaire ye Congo Brazza, Maliyɛn den de bɛ kɛ millionnaire ye France, Maliyɛn den de bɛ kɛ millionnaire ye Chine, Maliyɛn den de bɛ kɛ millionnaire ye diɲɛ fan bɛɛ. Dès que a bɛ nafolo sɔrɔ, hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na, n fa bara. O y'a halalaw ye dɛ, o y'a halalaw ye, a hɛrɛw kɔni, a yɛrɛ yɛrɛ minnu ni worotan denw, awɔ, Maliyɛn den worotan den, ayi ale bɛ segin ka so dɛ, ale tɛ to kɛnɛma. Worotan den, ayi la ilaha illallah. Worotan den mina so, awɔ, worotan den mina so. Mais masa min ye Ala ye Maliyɛnw, maa min tɛ worotan den, jɛnɛ ko dɛ, la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maa min tɛ worotan den, ayi dɛ, maa min tɛ worotan den, ale b'a ta de ka boli n'a ye biri ka taa kari maa wɛrɛ ka jamana kɔnɔ a bɛn Ala la. Wallahi oh yeah, awɔ. Maa min tɛ worotan den, maa min ta kɛra kɛnɛ ma, ayi la ilaha illallah, ale bɛna de k'a ta k'i kɔnɔ fa la ntew ka boli n'a ye biri ni ka taga cari maa wɛrɛ ka jamana kɔnɔ. O ye dugu jumɛn ye? Laginɛ u bɛ taa dɔ bila yen, o dugu jumɛn ye? Sénégal u bɛ taa dɔ bila yen, o dugu jumɛn ye? Abidjan u bɛ taa dɔ bila yen, o dugu jumɛn ye? Dubaï u bɛ taa dɔ bila yen. N'u kɔntanna yɛrɛ u bɛ taa Faransi quartier kelen san, awɔ, halalaw tɛ. Halaladen a n'ale y'a sɔrɔ dɔrɔn a fa bɔra. Halaladen n'a ye dollar sɔrɔ dɔrɔn a b'a fɔ ko n kan ka dugukolo jumɛn de san Mali kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ dɔrɔn n kan ka jumɛn de kɛ, n kan ka balima jumɛn de dɛmɛ. Donc n'i ye o sɔn ye mɔgɔ la, i kɛra Boubacar Den bɔnsɔn ye. N'i y'o sɔn ye mɔgɔ la, i kɛra Boubacar Den bɔnsɔn ye. E ye Mali den yɛrɛ ye, e fa sɔrɔla so, i ba sɔrɔla so, e ye halala ye, worotan den o y'o ye. E y'o ye, Maliyɛn den tɛ fili, Maliyɛn den tɛ fili fan si, mais maa o maa ye sɔrɔla gosi la, maa ni worotan ma b'i nɔfɛ, o ka kɛwale a tɛ fili. Donc Assimi Goïta nin ye worotan den de ye, sinon proposition min kɛra nin cɛ in ye, wallahi billahi sisan b'a sɔrɔ a ye Mali da tɛmɛ kɔnɔ, u y'a minɛ k'a tɛntɛntɛn ni k'a mugu bɔ, ni k'a ta k'a kɛ to ye, k'a kɛ basi ye, ni k'a kɛ ɲugunna ye, ni an b'a ta ka karan kɔnɔ i n'a fɔ k'u ye mun kɛ président tɔw la, a ma sɔn.
woro tan den don o de la an bɛ ko sugu bɛ kɛ ni ka kɛ président ye permanemment d'après leur dit démocratiquement an b'a k'a ye an k'an yɛrɛ sɔrɔ o ye entre parenthèses donc Assimi Goïta a bɛ ni hakili jigin Abubakar D la Abubakar D tellement que masakɛ kun don ka yira aw la ko Mali mago ko maliyɛn den kolon k'o de ka ca sinon maliyɛn den ɲuman o bɛ kɛ Abubakar D ɲɔgɔnna de ye mun de la Abubakar D ye Mande mara ka kɛ wura ye ka jamana mara ka nafolo ladon ka dɔnniya ladon ka dɔnniya sɔrɔ ka kodɔn sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka danaya sɔrɔ Ala y'a sɔn a ko k'i jɔn ka taga diɲɛ tɔ minɛ k'a fara Mali kan donc n'i ye diɲɛ Mali nɔfɛ a kana bara o la Mali de tun bɛ diɲɛ nɔfɛ kunun n'i ye diɲɛ Mali nɔfɛ a kana bara o la maliyɛnw Mali de tun bɛ diɲɛ nɔfɛ kunun awɔ mais i b'a dɔn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ fila banfɛn tɛ awɔ ko mɔgɔ fila banfɛn tɛ diɲɛlatigɛ ye ni e ye kulonkɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na k'a minɛ k'a k'i ɲɛna a bɛ komi i ka muso n'i y'i ban k'i muso minɛ ka ɲa n'i y'i ban k'a minɛ ka ɲa n'a y'i furu sa a bɛ bɔ i kun i n'a ye cɛ wɛrɛ kun kɛ awɔ o ye e m'a minɛ ka ɲa o e m'a sɔn k'a minɛ ka ɲa o bon Mali bɛ ten de ni Mali ye den ɲumanba di den belebele jamujan dugukolo sanumanba fɛn bɛɛ b'a bolo mais maliyɛndenw ko k'u tɛ Mali minɛ ka ɲa Abubakar D mɔdenw n'a fufafu u ko k'u tɛ Mali minɛ ka ɲa o mɔnɛ de donnen don anw na an b'o mɔnɛ de kɔnɔ ne Dante bɔra o de la k'an da don kɛlɛ la ne bɛ n to de la n sigilen bɛ n ka denbaya kɔrɔ Amérique yan n ko n tɛ se k'an sigi k'an ka jamana ye nin fadensagoya in na n ye n to de la ka jateminɛ kɛ ka den kɛ nin ye n'o tɔgɔ ko Assimi Goïta n dɔgɔnin n kɛlen k'a ye n ko nin ye kamalenkɔrɔ ye cogo jumɛn n ko n'i ye cɛ y'a ɲɛ la ni ne ye cɛ la y'a ɲɛ la ne ye wara de ye wara mana wara lajɛ a ɲɛ la a tɛ fila ma donc n ko Mali mago bɛ nin de la nin y'anw ka Abubakar D de y'an bolo an minnu bɛ k'a supporter an bɛ k'a ka sayibaw ye an bɛ tugu a nɔfɛ k'a lawaleya a bɛ kɛ ten de an minnu ye n b'a kɔ an bɛ k'a ka sayibaw ye an bɛ tugu a kɔ i n'a fɔ ko Alakira sallallahu alaihi wasallam rasulu n'a ka jamaw i ye faamu Seyida Ibrahimu i ye faamu Aliyu i ye faamu o n'a ɲɔgɔnna caman olu minnu tun bɛ Abubakar Sirikiw olu minnu tun bɛ rasulu sallallahu alaihi wasallam nɔfɛ walasa rasulu bɛ se k'a ka rasuliya kɛ cogo min na masha Allah Assimi y'anw ka Abubakar D an b'an lantura da la an jamanaden ɲɛnamaw an minnu ye worotan denw ye an minnu b'a dɔn an bɔra fɛn min na an minnu b'a dɔn mun bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an minnu tɛ dɔn kɛ ni misiri man d'an ye wa an t'an fari siɲɛ n'a t'an ŋɛɲɛ an bɛ tugu an ka président kɔ ni k'a jukɔrɔma tintin inshallah maliyɛnw a bɛ fɛ Assimi ka k'aw président ye wa yes or no Abubakar D ye mun de kɛ Abubakar D a m'i kulonkɛ balimaya la a bɛ taa tunga la a ko k'a bɛ taa diɲɛ minɛ ka diɲɛ fara Mali kan o yɔrɔ de la a b'a dɔgɔkɛ a b'o bila a nɔ la ka fanga kalifa ka royauté k'o kalifa a dɔgɔkɛ la n'o bɛ wele ko Kanku Musa Kanku Musa nana nafolo sɔrɔ so Kanku Musa nana mɔgɔbaya sɔrɔ so Kanku Musa o la bamananw b'a fɔ ko ni dɔ m'i biri ko dɔ t'i pan ayi ni dɔ m'i biri dɔ t'i pan dɛ ni dɔ m'i biri n'an bɛɛ y'an jɔ k'an tilen ayi an bɛ ɲɔgɔn kan kari ni bɛɛ jɔ k'i tilen k'an pan ayi an bɛ ɲɔgɔn kan kari sa Yuba Sila fo dɔ k'i muɲu Yuba Sila ni e ma taa Faransi ka baara kɛ walasa i denbaya ka balo Mali la olu t'u diya dɛ fo dɔ k'i muɲu diɲɛ bɛ ten de Yuba Sila donc Abubakar D ale de y'i muɲu ka masakɛya kɛ ka wuraya kɛ ka jamana baden ta k'a fara ɲɔgɔn kan n'a bɛɛ kun tɔgɔ ko Mali o kelen a ko k'a bɛ taa diɲɛ minɛ k'o fara Mali kan a y'a dɔgɔkɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Masa Musa Kanku Musa n'a bɛ fɔ ko sanutigi Kanku Musa tɛ sanutigi ye Abubakar D de ye sanutigi ye a ye masaya kalifa Kanku Musa de la ko n'a seginna k'a k'a lasegin a ma o kelen Abubakar D taara yala a taara yala i n'a fɔ ko an minnu bɛ tunga la a taara a bɔra Amérique kalama donc Amérique ye Mali ta de ye n'i tigi k'a lajɛ en temps contemporain n'i y'a lajɛ histoire la a ma da Amérique ma dɛ a tila ka bɔ Guatemala ka Guatemala fana découverte kɛ Abubakar D de ye Guatemala découverte kɛ c'était malien e ni Ala cɛ an kan ka kɛ fɔri n ko yɛrɛ dɔn baliya de bɛ mɔgɔ kɛ zuwemina ni dɔrɔkutala ni gulɔmina ye
on ye mɔgɔ badenw de an tɛ mɔgɔ lankolonw ye dɛ an ni tubabu tɛ kelen dɛ ala kana an filan yɛrɛ ma Guatemala Aboubacar Dieye ale de y'a découvert kɛ USA n'o ye Amérique ye Aboubacar Dieye ale de y'a découvert kɛ et Uruguay kelen kelen Aboubacar Dieye ale de y'a découvert kɛ k'a b'a ta k'a fara Mali kan mais masa min ala ye a taara tunga la a ma se ka segin o de la bɛ fɔ ko tunga tɛ danbe dɔn ko fo den ɲumani ala kana an si kɛ tunga la su ye bɛɛ ka ɲi fabara donc ni Assimi ka nin mɔgɔbaya in ye ka Assimi ka nin kɛwaleba in ye a man ka maliyɛn den foyi dabali ban ni ye anw bɔkolo de ye ni ye barasa de ye ni ye barasadɔn de ye ni y'anw kɛwale de ye ni y'anw tacogo de ye ni y'anw dakan de ye donc Mali tɛ jamana kuntan ye Mali tɛ jamana gansan ye donc an mana koba kɛ a man ka mɔgɔba dabali ban mɔgɔ bi i bɔkolo dɔn a man k'i dabali ban mais sa o ma se ala kala a ye nin minɛ a ka faron a ka nkalonbɔ date da mɔgɔ minnu n'i y'u tɔgɔ fɔ a kan ka dugukolo yiri quoi yigi mais hali bi i b'a dɔn ko maliyɛn t'o tigi kalama quoi ne bɛna mɔgɔ min tɔgɔ fɔ e ye a ti diya mɔgɔ ye quoi parce que u b'a fɛ ka alama dɔ tɔgɔ fɔ quoi nka n ye min kɛ n bɛna maa min tɔgɔ fɔ a ka bon ni Mali wariju bɛɛ ye a ka bon ni Mali maa o maa ni tɔgɔ ko Mali a ka bon ni minnu de tɔgɔ fɔ quoi ayi o ye Boubacar Dieye de ye quoi Boubacar Dieye a n'a balimakɛ Musa minnu de tɔgɔ f'i ye quoi mais n b'a f'i ye dɔrɔn ni maa kelen tɔgɔ ye dɔrɔn parce que kelen de ye kelen ka baara dafa quoi mais ko i ka plateau baara banna n tɛna n yɛrɛ bila a la quoi i b'a faamu Boubacar Dieye ale de y'a miiri ko a ye Afrique mara quoi comme k'a b'a fɛ ka diɲɛ tɔ fara Afrique kan pour que farafin ka kɛ diɲɛ tigi ye quoi ale taara Saudi mission na quoi a y'a ka temps consacré o de la quoi ale de y'a ka temps di o la quoi ka wuli ka bɔ masaya la ka taa sa ji kɔnɔ k'a ka wuru perdre k'a ka histoire tunu quoi a ka laɲini nɔfɛ a b'a fɔ min ma ko a ka objectif arabu ko hadafu maa kelen ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ mara i m'a faamu ka Manden mara Manden Mali la Guinée Sierra Leone Gambie bateau tɔgɔ di Guinée Bissau i m'a faamu wa olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mauritanie ka taa bila fo Niger ka taa bila fo Faralamini i bɛ Faralamini dɔn wa Faralamini de Tchad ye ne kun ye Manden ye o bɛɛ masaya le kuma ale kelen pe bolo o tigi de banna o la tuguni ka sɔrɔ ka a yɛrɛ dɔgɔkɛ wele Musa ka sɔrɔ k'o wele ka masaya di o ma quoi ko n'ale sara quoi ko ka continuer ni masaya quoi mais n'ale nana ko ka masaya segin a ma quoi ko kolo b'ale la quoi o b'ale bali ka sunɔgɔ ko n'ale ka tɛmɛ masaya in kan quoi cɛw bɛ Mali fɛ koyi mɔgɔ b'u faso fɛ dɛ ni maliyɛn min ko i t'i faso fɛ anw b'a fɔ k'i tɛ maliyɛn de ye quoi ni maa min ko k'i t'i fɛn kɛ Mali kɔsɔn anw b'a fɔ k'o ka ɲi parce que anw d'o dayɔrɔ sɔrɔ an ni na quoi ne tɛ sa Mali kama anw ye cɛw ye minnu b'aw sa diɲɛ bɛɛ ye o tariki ɲuman tɛ ala ka dɛmɛ si ka tariki la ni kɛrɛya bɔra a la parce que o ye diinɛ ye mais adamadenya balansi kɔnɔ Aboubacar Dieye ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ ale de ye Amérique découverte kɛ avant Christophe Colombo n b'a ka dugu sigilen tɔgɔ f'i ye ale de ye Guatemala sigi Uruguay ale de ye o sigi farafin de kun don ko Manden Mali la yan ko an wura Mali wura de to kala fo farafin Mali ka wura de ko do le roi malien i m'a faamu Uruguay Paraguay Guatemala a bɛɛ ale ka dugu sigilen de ye ale de ni jamana découverte kɛ ka roi kɛ yen sa kun t'a dɔn la k'a bɛn'o de fara Mali kan mais a ma segin donc a ye fanga di a dɔgɔkɛ Musa ma donc maintenant n b'a f'i k'a lamɛn quoi Musa ka temps kɔnɔ Musa ye mun de kɛ Musa ye kurun 700 fara ɲɔgɔn kan kurun 700 k'a fa sanu na maa 70,000 a ka équipe dɔ ko maa 100,000 kɔ i m'a faamu wa ka taa dɔnnibaa maa 25 ta ka na n'u ye ka na Tumutu cité bâti ale si kɔnɔ ka Tumutu sigi ka na ni dɔnnibaa 25 dɔ ko 40,000 ka na minuscule sɛbɛnni dɔnni min tɛ kelen ye
doni bulu fara a gafe n'a gafe ka a bata ni wɔɔrɔ bila Mali kɔnɔ ale de ye Kanku Musa ye donc o de ye Mali sanu ta ka taa nin bɛɛ lajɛlen san ka na n'a ye ne yɛrɛ min sigilen file kɔnɔ ne ye Kanku Musa ka sanu sɔngɔ ye Kanku Musa ka sanu dɔ ye ne yɛrɛ ye quoi a ye wari min don dɔnni na ne y'o dɔ de ye quoi ne sigilen min filɛ nin ye ne bɛ se k'olu jira i la quoi a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko bɛna waso télé la quoi. Allahu Akbar. Donc an ye mɔgɔba denw ni an ye mɔgɔba bɔnsɔnw ni anw tɛ nami nɔrɔ ye anw tɛ mɔgɔ denw ye mais je vais aller plus loin parce que a b'a dɔn ça serait plus facile ne Dante k'an sigi yan k'a fɔ ɲɛna bombe dɔ cira an fɛ bombe dɔ cira an fɛ mais ne t'o la moi je suis dans ne bɛ kɛlɛ min na ka Assimi Goïta kɛ Mali président ye permanemment inchallah premièrement deuxièmement anw maliyɛn denw an ka kɛ den ɲuman ye a nɔfɛ walasa an ka jamana minɛ ka don an sago la pourquoi maliyɛnw ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko diɲɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ la fɛn kelen de nɔfɛ bi o ye Afrique de diɲɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ la Afrique de nɔfɛ mun de la parce que diɲɛ ressources bɛɛ a bɛɛ bɛ Afrique maliyɛnw an bɛ kuma la heure min na masa min ye Ala ye nanzaraw bɛ k'u denw de bila ka Mali ni Afrique histoire k'a kalan u denw kun depuis u san 11 depuis u san 8 depuis u san 9 depuis u san 10 ka yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko l'avenir mondial se retrouve en Afrique spécialement au Mali est-ce que an maliyɛn denw an bɛ k'o kɛ an denw na why kids are learning about African country about African continent it is the global domination Tobu denmisɛnninw olu de bɛ ka Afrique continent kalan parce que ko l'Afrique va être domination mondiale ni nana anw ka jamana lajɛ ka Angleterre lajɛ juru min bɛ Angleterre la c'est 97% de leur PIB ni Angleterre nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nafolo sigiyɔrɔma 100 sigiyɔrɔma 87 u ta tɛ juru mais ni Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nafolo sigiyɔrɔma 100 juru min bɛ Afrique la an ka PIB n'o y'an ka global jamana revenu national ye an ka jamana ressources ni a hɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de ye PIB ni nan'o lajɛ i bɛna lajɛ Afrique juru bɛɛ 9% o kɔrɔ ko ni Afrique ye baara kɛ k'an yɛrɛ bɔ faden sagoya la k'an yɛrɛ bɔ nami nɔrɔya la an yɛrɛ bɔ gerebudenya la parce que an ka baara ye gerebuya de ye k'an yɛrɛ bɔ kulonkɛ la ka yan'an ka kulonkɛ kɛ an ka baara kɛ parce que kulonkɛ tuma a tɛ tɛmɛ ni Afrique y'o kɛ ne bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna san 1 Afrique b'a ka juru bɛɛ sara ka ban a bɛɛ ni Ala na kira cɛ oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah donc aw bɛ ka taga mɔgɔ minnu bɛ ka fɔ k'u bɛ ka donation di aw ma olu ka nafolo olu bɛ ka wari bɔ fɛn min na o wari yɛrɛ t'u ta ye Ala n dɛsɛ n'i y'a mɛn ko Angleterre nana wari di Mali ma Angleterre nana wari di Abidjan ma Angleterre taara wari dɔ di u yɛrɛ ka kuma ko donation on doit aider l'Afrique ok ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna statistique contre statistique globaux et Pays-Bas de Britannique 100% 87% de leur PIB c'est en crédit c'est en dette en anglais o kɔrɔ ko Angleterre n'a ka nafoloba Rothschild n'a ka nafoloba Angleterre wari n'a ka wariba nin wari in bɛɛ lajɛlen na wari min y'a jamana yɛrɛ ta ye ce n'est que 13% 97% de leur richesse ne les appartient pas mais quand tu regardes l'Afrique an ka jamana juru bɛɛ Mali tɛ dɛ Afrique bɛɛ notre continent an ka Pays-Bas k'an ka jamana nafolo ta k'a lajɛ juru min b'anw na gangs hors PIB ce n'est que 9% donc ce n'est même pas tard Ala ma daminɛ fɔlɔ an bɛ perdu fɛn damadɔ dɔrɔn de la fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye parce que hadamaden jamana ressources ɲɛna cogo cogo n'i ye mɔgɔlankolon ta k'a bila i ɲɛma a bɛ mɔgɔlankolon de bange jamana kɔnɔ bamananw ko anw ma ko kami k'a b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ tuma bɛɛ o de la c'est très très important an ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛnama an k'a sugandi
comme an bɛ Assimi Goïta dɔn an ɲɛ b'a baarakɛcogo la an b'a dɔn mɔgɔ ladiri don mɔgɔ sanuman don i ye faamu a bɛ maloya a bɛ siran a bɛ tasi a bɛ tɔbɔ wa a tɛ jamana in falen foyi la mɔgɔ si ye donc an bɛ taga ɲini yɔrɔ jan wa an bɛ ko sugu bɛ kɛ sisan ka a jukɔrɔma tintin k'a senkɔrɔma yɛlɛ walasa a bɛ to a ka masakɛya la cogo min na inshallah donc an ka jamana de ye futur ye an ka jamana de ye avenir ye o de ye tiɲɛ ye donc an tɛ se k'an kulonkɛ la mais sa o ma se ala ka la nka o ma n ko tubabudenw de bɛ ka afiriki kalan munna o bɛ ka afiriki kalan o bɛ ka afiriki kalan parce que olu b'a jigiya ko olu de bɛna afiriki mara i n'a fɔ k'u faw y'a mara cogo min na awɔ ayi nin kuma in ka jugu dɛ nin tɛ kuma ɲuman ye dɛ n ye kuma min fɔ ne ma dɔn a y'a mɛn ni an y'an sigi ka kɛ zuwɛmi ye gɛrɛn na k'an sigi ka kɛ bɔtilataga ye anw tɛ k'an da don an ka jamana ko la n'a fɔra ko an ka jamana kɔnɔ ko kare kɔnɔna bɛ nɔgɔ i bɛ maliyɛn denmisɛnninw de sigilen ye ka video ta ka kare kɔnɔna nɔgɔ ta k'u bɛ baga gouvernement ma ni ala cɛ ni an ma dɔ fɔ sɔmɛ ɲala sɔmɛ ɲa buranakaw la dɛ ne ye denmisɛnnin ye ne ye sifinnaka ye ne bɛ bɔ wɔlɔfɔbugu ne ka kare kɔnɔna nɔgɔlen don an bɛ te min don o don kare in kɔnɔ masa min ye ala ye anw de bɛ wuli ka kare kɔnɔna nettoyer wa ou bien an bɛ taga Assimi Goïta de nɔfɛ o kana anw ka kare kɔnɔna nettoyer o tuma an ka kare ye Assimi ka kare kɔnɔna de an ka kare ye Kati de mɔgɔ ma se ka kare minɛ ka ɲa o bɛ se ka jamana jɔ wa mɔgɔ ma se ka dala furan bubuluji kana kɛ yen o bɛ se ka jamana jɔ wa minnu bɛ maliyɛn den bɛɛ dɛsɛ k'i ka kare kɔnɔna minɛ ka ɲa anw fitinama sɔgɔmada fɛ na anw baw kun wulila i kun ye ka fɛn fɔlɔ min kɛ depuis 6 heures du matin i bɛ bɛn n'a ka furanna ye bɛɛ bɛ k'i ka dala furan mais tubabudenw de bɛ ka Afrique étudier pour que parce que u b'a dɔn an bɛ cogo min na n'an ma b'o la n'an continuer ka taa nin tagacogo la olu bɛ tila ka na anw ta tuguni an gɔnɔ ma i n'a fɔ k'u faw n'u baw ye mun ɲɔgɔnna kɛ anw mansaw la tubabudenw de bɛ ka Afrique étudier mais ça o ma se ala ka la a y'a minɛ k'a faro grow into an economic superpower. It is the richest continent already in terms of Afrique de ye nafolotigi jamana ye 30% of the world's cobalt, diamonds, gold, and iron are in Africa. diɲɛ 30% jama a bɛɛ bɛ Africa Afrique holds huge wealth in oil. Nigeria tulu bɛɛ b'an ka jamana de produces kɔnɔ 2.5 million barrels of oil per day. Nigeria bɛ 2,5 millions de barreaux par jour u b'o de bɔ diɲɛ Nigeria's kɔnɔ oil is worth a lot. Africa already has a booming pharmaceutical industry, and huge progress is being made in fighting back against disease and infections in African countries. More and more African children are going back into school and are being provided with education and improving hygiene, Africain denmisɛnninw bɛ ka taa kalan na sisan the spread of disease. Africa is ideally located for global dominance in trade. Afrique de bɛna diɲɛ bɛɛ dominer Afrique ça va dominer le monde The east coast of Africa has access to the Indian Ocean, which, with the ongoing rise of the Chinese and Indian economies, could become the new center. Afrique bɛna tɛmɛ Chine économie na Afrique bɛna And tɛmɛ unlike India the économie na West, including Britain, Africa is not saddled with debt. The British Afrique debt ni is 80%. tubabula tɛ kelen ye juru tɛ Afrique la Well, the African debt is only 9% of their GDP. Afrique juru tɛ foyi ye 9% kɔ Countries in Africa could pay off their debt within 1 year. an bɛ se ka an ka juru bɛɛ sara san kelen It's kɔnɔ already there, and the growth wa a goro an ka taga ɲɛ bi de ka bon bi ka jugu ni sini an ka taga ɲɛ la donc ne bala lamɛnbagaw est ce que o ye jamana ye o ye continent ye maa kan k'i kulonkɛ continent min na o ye yɔrɔ ye mɔgɔ kan k'i kulonkɛ yɔrɔ min na ni n'anw ka jamana ye ni n'anw ka histoire ye ni n'anw ka histoire ye ni n'anw ka réalité ye nin tɛ kanku musa ye dɛ nin tɛ Aboubacar Dieye dɛ ne kan bɛ sansan de ma moi je parle de tout de suite n'i ye Nigeria lajɛ Nigeria ka tila ka lajɛ ko Nigériens bɛ taa aventure la i kan ka dɔw de la k'u kan ka bɔ ka t'u ka président n'u ka premier ministre bɛɛ minɛ k'a faga Nigeria bɛ 2,5 millions de barils par jour essence la un enfant de Nigeria ne doit jamais aller en aventure. Mais le pays est tellement corrompu. O de la i bɛ cɛkɔrɔba kelen Nigeria fa b'a fɔ ko jinɛ nafolo bɛ mɔgɔ minnu bolo fo tellement que wari b'u bolo fo mɔgɔw b'u kɛ jinɛw ye
awɔ fu b'u yɛrɛ kɛ jinɛ fu ne bɛ tɔgɔ b'u kɛ tan parce que dugu tilalen de don ka wari dɔɔni di bɛɛ ma dɔrɔn ka tɔ bɛ kɛ fantanden Nigeria mɔgɔw bɛ kari kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka gɔnsogow ni wɔkulɔni sogow u b'a bɛɛ dun ka fantanya kɛ dugu kɔnɔ dugu min kɔnɔ pétrole min bɛ bɔ tile kɔnɔ plus de 2,5 millions de barils par jour pétrole dɔrɔn Nigeria tɛ mɔgɔ deli Nigeria doit être comme Qatar et Dubaï mais a tɛ ten plus le nègre s'enrichira plus le nègre deviendra maudit envers sa propre population. C'est la vérité. Tiens de don. Amolo ka bonne mais tiens te balma fin. Tiens te balma fin ne fanga fodi. Donc est-ce que on me kan deun kala ne bora ka mun force. Est-ce que on me ka fo an deun nyana ko dien futur 30% ka bebe na basé Afrique. Est-ce que on me fo an deun nyana. Bon nanta fo an deun nyana on doit commencer à faire ça tout de suite. Donc, nama jama nyamo nyam bla an kuna ne bora ka fefe fo aw ici ça. Ne bora ka statistique fefe fo aw ici ça. Abebe ke fouiller si on n'a pas un bon leader. Ne bora ka mun fo aw nyana 600. Ni on ma ke barakela ye. An ga don ga fo ko ni an ga fitiri ka préparer à kama. Ne bora ka fefe fo nyana ça ne veut rien dire. Ne bora ka fefe fo aw nyana na an bora ka yere ke jurutala yi olu ka nga wor bo an yere an ga kandon bala an ga ke foria yi ka ke manana kan fo nyogo yi parce que soyez très sûr et certain ce n'est que manana ko de dune africain ga yere tabalia yi manana ko ni foria de ala notere c'est pas la faute de Dieu hein. Ala notere akana baga ala made ala il est très occupé sungalo de ben 600 ala be ka die bela jeni erina donc ala il est busy a fɔri ɲɛna k'i ka jamana de ye avenir ye dans 25 ans kelen a fɔri ɲɛna ko diɲɛ global ressources bɛɛ b'i ka jamana kɔnɔ dans 25 ans a fɔri ɲɛna ko diɲɛ sɛnɛkɛyɔrɔ k'a bɛɛ bɛna laban i ka jamana kɔnɔ dans 25 ans a fɔri ɲɛna ko diɲɛ ko ji bɛna dɛsɛ k'a bɛɛ bɛna bɔ i ka jamana kɔnɔ dans 25 ans a fɔri ɲɛna ko diɲɛ kɔnɔ ko jama bɛna caya i ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o fɔri ɲɛna a fɔri ɲɛna ko diɲɛ bɛɛ bɛna na i ka jamana nɔfɛ k'i ka jamana de ye sini ye masa min ye ala ye e bana k'i ka kan fɔ a dun fɔri ye sini bɛna kɛ mun ye nin bɛ komi ni jinɛ ni wulubo b'i ɲɛ la wulu tɛ fɛn min kan ka kɛ wulu b'o ye yɔrɔ donc ka wulubo k'i ɲɛ la mun bɛ kɛ sini i ɲɛ b'o la k'i sigi k'i sɛbɛkɔrɔ sigi ko masha Allah ka baga ala ma k'i jɔ ka baga ala ma sa ko ala an ye mun de k'i la e mana fɛn fɛn latigɛ o de ka ɲi non ala m'o latigɛ dɛ ala m'o latigɛ ala y'i sɔn yiri la k'i ka yiri tigɛ i ka kɛ baton ye i ka taa jɛgɛ minɛ k'i sɔn yiri la k'i k'a tigɛ i ka kɛ so ye i ka don a kɔnɔ k'i sɔn yiri la k'i k'a bulu tigɛ i ka kɛ fura ye i k'a min k'i sɔn yiri la k'i k'a kɛ so ye i ka don a kɔnɔ k'i sɔn yiri la k'i ka kɛ seji ye k'i sigi a kɔnɔ k'i sɔn yiri la k'i ka kɛ lɔgɔ ye ka tobili kɛ n'a ye mais n'i y'i sigi ka yiri lajɛ ka sɔrɔ ka baga ala ma ala m'o fɔ dɛ o de ka di africain k'an sigi k'an ɲɛ jɔ jala la kiya mais jala bɛ se ka mun k'an ye an t'o kɛ donc ne bɔra ka statistique da anw ma sisan. Comment un pays africain peut continuer to speak at the person language? Ko diɲɛ bɛɛ bɛ n'i bara i t'i ka kan fɔli daminɛ ko diɲɛ bɛɛ bɛ n'i bara i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye non africain t'o kɛ donc an bɛ kɔfila jɛgɛ de la n'an tɛ arabuw bara an bɛ français bara n'an tɛ français bara an bɛ anglais bara an kɔni bɛ bɛɛ bara f'an yɛrɛ ka so a bɛ komi ni den min bɛ so kɔnɔ i mana ɲini dɔrɔn k'a taara karisa fɛ yen mais tɛ karisa kalakaw ye ale fɛ yen ale kɔni bɛ bɛɛ fɛ yen mɔgɔ si t'ale ka so. Ayi an ta kɛra o ye dɛ an bɛ bɛɛ bara f'an yɛrɛ fɛ yen oh yeah ayi an tɛ k'an fɛ yen dɛ non an t'an ka kan fɔ an tɛ n'a fɔ an bɛ an jɔ ni ala sɔnna ma an bɛ se kan ma an ka wari ayi an t'o bɔ fɔlɔ dɛ n'i y'o bɔ sisan an ma pɛrɛn han n'an ma pɛrɛn n'an ye wari bɔ sisan an bɛ problème sɔrɔ ni ala sɔnna ma an bɛna wari fana bɔ Abubakar de ka jamana de ye kumakan ye nin ye ni masa Musa mɔdenw o n'a kulomasamaw de kumakan ye tubabudenw bɛ k'a fɔ ko k'u préparer ka na an ka jamana kɔnɔ n bɔra ka video k'a la a k'a lajɛ parce que ne tɛ nkalon tigɛ aw ye o ne tɛ nkalon tigɛ parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali bɛ jɔ jagoya inshallah ala ta kɔfɛ Mali bɛ jɔ jagoya jagoya de gré ou de force a b'o ta ka taa n'o ye bangi la a bɛɛ ni Sumana Watara cɛ ne bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna o
eni ala na kira cɛ mɔgɔ bɛ se ka nin dɔn cogo jumɛn ka kɛ faden sago ye ou a bɛ fɛ mɛlɛkɛ de ka jigin ka na kuma mɛlɛkɛ tɛna o rasulu sallallahu alaihi wasallam ala ale ka kalifa minɛ a la o a san 60 rasulu tɛna sisan i b'a rasulu arijana la mɔgɔ bɛ se ka vie i n'a fɔ k'i tɛ sa. Donc il est temps qu'on soit sérieux. C'est ce qu'il s'agit. Mais ça, on m'a dit à la kala. Baby, soyez fo on a qu'un on irait. Ani frère n'a qu'à faire. Jamana yɛrɛ tɛ se ka kɛ foyi ye n'i ka kan tɛ. Kodɔnnaw ko ten k'i bi balo ni mɔgɔ ma ka kan ye i bi sa o tigi ka jɔnya na. O de y'a to Faransi min filɛ nin ye n'an bɛ ka girin Faransi nɔfɛ u ye san 400 ni kɔ de kɛ u bɛ Rome ka jɔnya na. Rome de tun bɛ Faransi mara Italie san 400 ani kɔ u bɛ ka Faransi mara jɔnya dafalen la wa u bɛ anglais de fɔ u bɛ latin de sɛbɛn an filɛ u y'an koron ka don kan min kɔnɔ nin tun tɛ u ye nin kalan kɔfɛ de parce que olu ko k'i bi balo ni mɔgɔ ma ka kan ye k'i bi sa olu yɛrɛ ka jɔnya na donc o de y'a to u yɛrɛ y'u ka kan sɛbɛn mɔgɔ min ye kan in don ba la n'o ye François fɔlɔ ye n'an ko ko premier François o de y'u dɛmɛ ka kan in ka a bila sariya sun kɔnɔ k'a sɛbɛn ka san 20 ni kɔ kɛ jamanadenw bɛ k'a kalan san 20 ni kɔ dafalen ka kɛlɛ wuli maa maa tun bɛ anglais fɔ k'a bɛɛ gɛn ka b'u ka jamana fanga na k'u ka kan mɛn baw sigi hali su bɔra a la mais anw fɛ yan nin nɔ kan minnu bɛ anw fɛ yan Faransi dugukolo kan kan 40 ni kan 5 de bɛ fɔ ye kan 40 ani kan 5 hali jamana min y'u mara olu ka kan dɔw b'a la a kan bɛɛ bɛ ne bolo mais min lakodɔnnen don kosɛbɛ a la o ye kan 13 de mais aw t'o dɔn n'i y'a fɔ aw ɲɛna ko kan wɛrɛw bɛ fɔ Faransi ni tubabu kan tɛ aw t'a dɔn k'a fɔ ko min don mais dɔw yɛrɛ bɛ Faransi o tɛ tubabu kan yɛrɛ mɛn kan 40 ani kan 5 de bɛ fɔ Faransi dugukolo kan wa u tun bɛ anglais de fɔlɔ fɔ u bɛ latin de sɛbɛn olu sera k'u yɛrɛ ta k'u ka kanw sɛbɛn k'u ka kan fɔ ka balo ni u yɛrɛ ye mun bɛ anw dɛsɛ o la fɛn jumɛn bɛ se ka nin jira seko ni dɔnko o de bɛ se ka nin bɛɛ jira anw de bɛ se ka nin bɛɛ jira fɔli ni dɔnkili kɔnɔ ka jamanadenw bila a sira kan donc ni an ma kɛ an yɛrɛ kodɔnnaw ko ten ko n'i ye bugu dɔ jɔn ta k'a sigi bugu wɛrɛ kunna n'a ma dɔgɔya a ma a bɛ bonya a ma voilà n'i ye nin jamakulu sigilen ye bon fɛn fila de bɛ k'an ka jamana dun fɛn fila o de bɛ k'anw dun tubabuya bɛ k'an dun fankelen fɛ arabuya bɛ k'an dun fankelen fɛ n'i ye maa fankelen sigilen ye farafin wolo de b'u lamɛn u bɛ ka baara kɛ ni tubabu dusukun nin bɛɛ ye tubabu de ye bon n'i ye maa fankelen dɔ fana sigilen ye olu bɛ ka baara kɛ ni arabu dusukun de ye parce que a kɛra olu ɲɛna ko silamɛya ye arabuya de a bakɔrɔba bi ta in ma nɔgɔ han non n tɛna kuma tiɲɛ n'o tɛ n'an k'an bɛ baro kɛ yan nɔ tugu bɛ jɛ k'an to yan donc silamɛya bɛ yen arabuya bɛ yen mɔgɔw bɛ makan o t'a dɔn yɛrɛ ko alikaba bɛ makan mais silamɛya bɛ yen silamɛya donna arabuya de kɔnɔ anw ka kan yɛrɛ anw bɛ kuma o kuma fɔ a bɛɛ ye arabu kan ye parce que arabuw donna anw fɛ yan depuis wagadu bɛ jamana mara donc silamɛ fɔlɔfɔlɔ minnu donna yen nɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko alimira bitu olu de nana ni arabu kan ye anw fɛ yan mais bi arabu kan kumaden 300 ani 70 de bɛ anw ka kan na kumaden 300 ani 70 anw bɛ kuma o kuma fɔ a bɛ arabu kan bisimila o arabu kan saha o arabu kan lahara o arabu kan jahanama o arabu kan kaburudo o arabu kan sugu o arabu kan anw yɛrɛ bɛ arabu kan de fɔ an tɛ bamanankan an tɛ filakan fɔ bakɔrɔba jabate donc n tɛna kuma in tiɲɛ n'i y'a fɔ ko ka baro sigi an yɛrɛ kan mɔgɔw yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko aw yɛrɛ bɛna dɔn an bɛ fili yɛrɛ min kɔnɔ quoi aw b'a dɔn an bɛ fili yɛrɛ min kɔnɔ donc anw b'a fɛ an ka bɔ o fili de kɔnɔ sisan an ka kɛ an ka jamanadenw ye an ka kɛ malidenw ye min bɛ an ka jamana ɲɛda yira culture la ni o bɛ se ka jamanadenw bila ka jamana yɛrɛ kanu
o ye dɔnkili yɛrɛ da cogo ye i bɛ dɔnkili min da a bɛ dan a ka da an yɛrɛ ka kanw na i bɛ ka dɔnkili min fɔ dɔnkili nin a bɛ mun de kan fini jumɛn de kan ka don ka dɔnkili in da n'i bɛ kilipu kɛ i bɛ ka kuma min fɔ a bɛ mun de kan ja kan ka taa yɔrɔ jumɛn na donc o bɛ mali kan o kan na hali ni maliden dɔ ti o kan mɛn ja tacogo ni fini doncogo ni kuma kɛcogo i b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ nin de kɛ donc culture kan ka kɛ nin cogo la bon anw fɛ yan nin nɔ anw fɛ yan culture kan ka an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na ale de bɛ se k'o kɛ seko ni dɔnko de bɛ se k'o kɛ n'o tɛ politiki tɛ se ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na foyi tɛ se ka kala ɲɔgɔn na fɔ seko ni dɔnko o de bɛ se ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na seko ni dɔnko wa anw ni jamana minnu filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni tubabuw taara ka pege don an n'u cɛ yan ye nin ye yan ye nin ye yan ye nin ye ni anw bɛ kuma anw t'olu dɔn anw tɛ burukina dɔn an tɛ senegali dɔn an tɛ laginɛ dɔn an tɛ kɔriwari dɔn anw bɛ afiriki de don an bɛ manden de dɔn kan minnu bɛ anw fɛ yan an ka an mago don an yɛrɛ ka kanw na an k'an yɛrɛ ka kanw ta an ka baara kɛ n'an ka kanw ye kanbulon 4 de bɛ anw fɛ yan i m'a ye RFI kekuyara u nana ka an ka kan ta u m'a fɔ bamanankan u m'a fɔ maninkakan u m'a fɔ ko julakan u ko mandenkan parce que u bɛ kan min fɔ n'o ye an ka kan ye a bɛ fɔ jamana 8 de kɔnɔ yan o kanbulon 4 de bɛ jamana 8 in kɔnɔ n'i taara a yɔrɔ o yɔrɔ la n'i kumana a kanbulon 4 in kɔnɔ n'i y'a dɔn dalaminɛna ti don i n'a mɔgɔw cɛ bamanankan bɛ fɔ anw fɛ yan julakan bɛ fɔ kɔdiwari julakan bɛ fɔ burkina maninkakan bɛ fɔ laginɛ senegali mandenko ani ka taa gambi ninnu fɛ ka taa ginɛ bisawo ninnu fɛ mandenko de bɛ fɔ yen kan ye nin kanbulon 4 de ye mandenko maninkakan bamanankan julakan nin bɛɛ ye kan kelen ye donc an ka kan tɔ minnu bɛ yan n'i y'a ye an bɛ kɛlɛw la bi k'a fɔ ko k'an ka kanw bila an ka sariya sun kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye. Oh yeah! Allahu Akbar. Malien. Moro malien kadi. Sodon, yiridon, yere don ni ɲɔgɔn tɛ. An ka kan yɛrɛ ye bɛɛ b'i ba bolo. Ne balamɛbagaw an b'an to la, an b'an da don France ni Algérie la. France ni Algérie, Algérie n'est pas à faire confiance. On doit faire très attention à l'Algérie. An mago foyi tɛ Algérie la. Bɛɛ b'i ba bolo. I faamu. Bɛɛ b'i ba bolo. Algérie ye kɔfila jɛgɛ de ye. An kana ɲina u kɔ. Ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye. Parce que n'i ye tubabu bilen ye yɔrɔ o yɔrɔ, parce que ne bɛ ninnu bɛɛ kɛ tubabuw de ye. Suraka ninnu ye tubabuw de ye. N'i ye yɔrɔ o yɔrɔ, olu ma si fosi ye farafin tɔn na. Alors que an ye ninnu mara, ninnu y'an ka jɔn de ye. Tchad kun ye Mali ta ye, Niger kun ye Mali ta ye, n ka cɛ Guinée Bissau kun ye Mali ta ye, nin duguni in bɛɛ kun ye anw ta ye. Donc o de la ne ko n ka se k'an tulonkɛ Assimi Goïta la, Inch'Allah. On doit faire très attention au président de Algérie. Il n'est pas à faire confiance. C'est un président qui n'a pas la tête sur les épaules. Comme il y a fois et tout, si tu étudies l'histoire de l'Algérie, ce que les Français ont fait aux Algériens, et de voir qu'un président algérien essaie même de s'approcher à la France, c'est d'être vraiment, c'est de ne pas être à la hauteur. Donc, on doit faire très attention à l'Algérie. En même temps, on doit faire très attention à la Côte d'Ivoire. Il faut qu'on ait tout Abidjan. On a que Alassane Terrier, on sait que Alassane Terrier. Ni moi il lâche clé. Dala. Parce que un là, ko Alassane Ouattara, aye mo do blakana. Ka délégation baro blakana Mali kono ibora bebe fone dante awo ne ben tonga sokono ya a bebe fone yana ka kelme ka délégation baro blakana ko homme d'affaires awo ko homme d'affaires
kulu kana deli la awɔ kulu kana deli la ko Mali ko onu luka jɛ ka baara kɛ ye faamu donc ko anw ye fa kelen ye ka anw ye ba kelen ye donc ne b'a fɔ Asimi Goïta ɲɛna o ni Mali businessmanu ani Alassane tɛ fa kelen ye ani Alassane tɛ ba kelen ye ani Alassane tɛ fa la bi ani Alassane tɛ ba la sini Alassane ye mun fɔ a y'a hakili to o la Alassane y'i kanto ko soit t'ale bolo ko ka dan ka embargo sigi Mali kan ko c'est la ko that's the only tool they have and they can use Alassane ko machine kelen de b'olu bolo ko baarakɛ bolo ko kelen de b'olu bolo ko ye ka kɔngɔ bila maliyɛndenw na Alassane de y'a fɔ a da de la ko lui n'a pas de choix k'ale bɛ se ka baara kɛ ni fɛn kelen de ye ko ka kɔngɔ kari anw na ko parce que ko militaires bɛ fanga la a ma kɛ aw ɲɛna aw ɲɛna a kana ɲɛna dɛ a kana ɲɛna dɛ n'a bɛ ɲɛna fɛn bɛɛ ko diɲɛ kɔnɔ a kana ɲɛna o kelennin kɔ mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔngɔ diɲɛ kɔnɔ o t'i nin ye fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔngɔ a bɛ fɛ k'i faga de mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔngɔ a bɛ fɛ k'i faga non don't worry about it mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔngɔ a bɛ fɛ k'i faga donc Alassane tɛ anw tere bi Alassane tɛ anw tere sini k'a bɛ k'a fɔ ko a bɛ na ni mɔgɔ dɔw ye ko Mali ni Abidjan ko coopération with the business people donc ko Mali ni Abidjan k'olu bɛna coopération kɛ ko entre les hommes d'affaires entre les business Alassane na anw tɛ business kɛ on veut rien avoir avec Alassane de la Côte d'Ivoire Asimi kana ɲin'o kɔ dɛ maliyɛndenw ko n k'a f'i ɲɛna k'u tɛ fɛ k'i ni Alassane ye foyi la soit disant ko an ka intérêt de don k'a bɛ k'an ka intérêt défend wayi ni intérêt kelen in an bɛ sa préférer ni intérêt in ye on ne veut rien avoir avec Alassane ça c'est les cris des Maliens voilà i seko tɛ dɛ e ka ko tɛ nin ye nin maliyɛndenw ka laɲini de ye an tɛ Alassane ka foyi fɛ bi a ka hɛrɛ an t'a fɛ a ka bɔnɛ an mago t'a la mɔgɔ a y'an kɔngɔ an tɛ ɲinɛ a kɔ fo ka taa an da an kaburu kɔnɔ a yɛrɛ de y'a fɔ a da la ko se t'ale ye dabali t'ale ye k'a to Ghana ko ka kɔngɔ bila maliyɛndenw na ko o dɔrɔn de ye ale Alassane ka baarakɛla ye ko wa k'ale bɛ baara kɛ ni o ye o ma kɛ anw ɲɛna ko parce que ko laisser les militaires au pouvoir c'est du quinquennat ko l'embargo c'est leur seul mécanisme de travail avec donc il fallait qu'ils utilisent donc n'o y'i munumunu il n'a fait ko kɔfilɛjɛgɛ ka sɔrɔ k'i jɔ ko nous sommes des frères non nous ne sommes pas des frères nous ne sommes pas des frères c'est-à-dire fo k'a dɔn Alassane ye mɔgɔ sugu min ye Alassane et Macron Macky Sall nous bɛɛ mɔgɔ suguya kelen avec Bazoum c'est des gens ils me rappellent comment dirais-je là de roi Caligula bu ne hakili jigin Caligula de la Fransika roi dɔ kun don ko Caligula Caligula était un roi il désire impossible c'est-à-dire ale kun ka laɲiniw ye tout ce qui est impossible fɛn fɛn ye kɛbali ye fɛn fɛn kɛ ka gɛlɛn Caligula kun b'i miiri o de la quoi i ye faamuya Macron bɛ k'o kelen de kɛ Macron veut esclavager l'Afrique en 21e siècle Macron veut venir donner des leçons aux Africains en 21e siècle Alassane Ouattara il veut devenir empereur en 21e siècle Macky Sall veut devenir empereur en 21e siècle donc c'est des gens ils sont malades mentalement parce qu'ils ont ce qu'on appelle la posture de supériorité bulukaw sanin bɛɛ o de la u tɛ maloya ka na yafa deli parce que u ma tila o ils vont retourner a défaut bɛ mɔgɔ lankolon bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ hali patron kolon baarayɔrɔ la a défaut b'a la c'est sacrilège donc il faut pas que aw ka to maliyɛnya la ka aw yɛrɛ kɛ kɔfilajɛgɛw ye ka taa aw yɛrɛ kari o dingɛ kɔnɔ parce que maliyɛnw bɛna dimaw kɔrɔ n'a y'a kɛ on veut rien avoir avec nos ennemis nous on peut prendre soin de nous-mêmes an ka wari bɔ an ka baara daminɛ n'an yɛrɛ ka wari ye an ka taga n'an bɛ taga an bɛ se inchallah diɲɛ bɛna laban Afrique bɛɛ b'i ta sɔrɔ an ka on doit anticiper l'avenir donc n'i ye Macron lajɛ ka Alassane lajɛ ka Bazoum lajɛ ka Macky Sall lajɛ ça me fait rappeler de Caligula de la France oui monsieur Caligula oui il désirait impossible il croyait que tout ce que lui imagine doit se faire comme ça Macron tɛ ko o kelen de kɛ a ka mɔgɔw la France n ko de kelen bɛ k'a datugunan tu a kɔnɔ
C'est là, il ne peut même pas. Donc, il faut qu'on soit sérieux. À la main, ou faut congrès. On lit ici et là qu'Emmanuel Macron se rêve en Jésus-Christ. Il ressemble davantage à Caligula, cet empereur devenu ivre de son pouvoir. Camus fait dire à l'un de ses personnages, sans doute, ce n'est pas la première fois qu'un homme dispose d'un pouvoir sans limite, mais c'est la première fois qu'il s'en sert sans limite, jusqu'à nier l'homme et le monde. Comme Caligula, le président est saisi de deux mesures. Il n'écoute plus personne. Il a refusé de recevoir l'intersyndical, ignoré des manifestations historiques depuis 50 ans, commandé un passage en force et se barricade désormais dans son palais. Comme lui, il désire l'impossible. Ni l'adhésion à son projet, ni l'adhésion à sa réforme ne sont de ce monde, mais il fera comme si, à croire qu'Emmanuel Macron se trompe de peuple. Il croit possible de gouverner la France indépendamment des Français, indépendamment de la fureur qu'il fait naître en eux. Comme lui, il confond la postérité et le ridicule, comme s'il semait la colère et le dégoût dans le pays avec quelque chose d'original. Comme lui, il confond la force et la lâcheté, comme si pénaliser les femmes les plus précaires et épargner les riches avec quelque chose de courageux. Avec le même cynisme que le Caligula de Camus, il dit « Gouverner, c'est voler, tout le monde sait ça, mais il y a la manière. Moi, je volerai franchement. Oui, Emmanuel Macron volera franchement 2 ans de vie à tous les Français. La colère et le dégoût comme seul programme politique. Quel temps perdu. Il y avait pourtant tant à faire. Le désir de battre Emmanuel Macron et sa réforme est devenu contagieux. Même l'empereur Caligula a été vaincu. C'était après s'être regardé dans le miroir. Merci qu'Emmanuel Macron... Voilà. C'est ça. Il faut que Alassane Ouattara donne. Même Caligula a été vaincu. Le Mali a vaincu Alassane Ouattara. On ne veut rien à faire avec la Côte d'Ivoire de Alassane Ouattara. C'est simple que cela. Nous ne sommes pas des buveurs. On ne prend pas du vin et du cigare et essayer de nous faire oublier ce qui s'est passé la nuit avant. Ça ne marchera pas. Non, ça ne marchera pas. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je fais mon analyse. Assimi, il est notre candidat pour la candidature et la présidentielle élection qui va venir très bientôt, Inch'Allah. Oui ou non? Ne balala mebagaw, anga boy, anga dadu, diya kibara worela. Mɔgɔ minnu bɛ to ka wuli ka anw tɔɔrɔ u b'u da don an ka jamana la ils aiment parler de la sécurité awɔ sécurité tɛ jamana kɔnɔ e k'a lajɛ u ye i bɛ k'a bɔ yen hali olu nin na u taara dɔ minɛ ni moto ye ka taa moto kɛ tan ka taa moto don tan ok an ka kuma sécurité kan ne bɛ Amérique de mun kɛra Amérique bi a ma dogo mɔgɔ si la mun kɛra Tennessee bi a ma dogo mɔgɔ si la or sécurité de jamana kono ka tɛmɛ Amérique kan olu bɛ orbite la satellite bulu bulu mun bɛ sanfɛ u b'a ye ye faamu satellite bulu bulu olu sigilen bɛ orbite la u ma bugɔ dugu wɛrɛ la dɛ u bugɔra u yɛrɛ ka jamana de kɔnɔ donc mun de kɛra Amérique a ma dogo mɔgɔ si la mɔgɔ faga de kɛra bi Amérique école la devant tout le monde devant tout le monde. Fusillade aux États-Unis, une femme tuée au moins 6 personnes, dont 3 enfants, dans une école primaire du Tennessee. Et à la Nakra, le pays le plus riche du monde. Donc, qui veut emmerder notre président de la République? Johnny Beniye, qui veut qu'il dasgi Malien Dindala, Asime ka baraminke, Djebebe ka keleke on kama. Ka an kɛlɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka jɛ anw na an ka jamana sécuriselen don bi ka tɛmɛ Amérique kan fusillade aux États-Unis une femme tuée ka muso kelen faga au moins 6 personnes mɔgɔ 6 o sara donc 3 enfants ka den 3 bɔ o mɔgɔ 6 la o kɛra yɔrɔ jumɛn yɔrɔ min na a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ sutura la yɔrɔ min na a bɛ k'i kɔnɔ k'i la kanalen don n'o ye kalankɛyɔrɔ ye e ni ala cɛ mɔgɔ b'i to ekɔli la k'i miiri saya la ni saya sugu
on veut que l'Amérique, le pays le plus avancé, le pays le plus riche, le plus militairement savé, Dieu fait un boulot. Moi, je ta fara. Faut yoro mina, moi, je tout dembla, ka barao la kaf. Or, en fait, en ben masadi. Ne m'en attend dembla et rola. Je suis content d'eau. N'te miri fouille là. Ma fou n'den tara yoro mana. A bora so, a tara yoro la, yoro mina, abena ni doniaï. Masami alaye, o yoro di farabi betake fo Américain dunga et role konna la bi. N'kera Tennessee, l'un des États qui est trop acclanché Bertobou. Une femme armée de 2 fusils. Mousso dore duna école là, n'a tché marfa flade kumabulu. Semi-automatique, gereke marfa. Marfa mini bolo diga kandron avec gringa chité. C'est semi-automatique. Et puis bolo magala dron avec déclenché. On est pistolet kilé. Est entré dans une école de Tennessee pour y tirer au monde 6 personnes. L'enseignante avait un plan détaillé des liés et a laissé un manifeste. Donc, école maîtrise de Kouno, c'était une enseignante. École maîtrise, elle a plan de seba avec mon frère trop maintenant. Quand donc tarama donc frère, il n'a faut qu'au chien. Ali chiete frère. Mobe semi chiela. Ali chia frère trop sur l'année armadé américain. Oh yeah! Dunungoro fakatuko kain kateme arma dinka Ameriki. Ulu ba foko beta mo reka jamana sécurité zai. Tche africain, atubuli ka boss nogola sa. Ne koni ne dante ne abbe fo yana. Ntaro mena fefe fo e ka faranga. Anga usani nunye, amenu nunye dien kobela. Ou bena de coup daga siga on dala parce que on kera mo salabaka toye, ante fait inventant en yere. Nama bo fefe la ante wuli ka anyana bo ni fefe ma gwa anko ante solution nyino la fuita an toro tanga aman faga donc ori la tobu bi ikulenge frafina sono tobu te frafina ni fosi ni muso di ka wuli dron ka taka rôle maîtrise fari ba bela parce que bebe dorokuta sersi bi nyinu ku faga anga jamana kadinu u ka jamana e ne ko awma ngo mali kadi katime die beka ne kamenema abeka tobu la die tantula ni tobu ni tobu est problème sordron avec pété. Dès que le blanc a des problèmes, ça pète, ça crame. En nous t'éclairé, alors il dit fait bedama katemouka. Donc, nous sommes Amérique bili. Donc Malien denjo be son a boka fo qui be asimi goita ka sécurité, on y Amérique sécurité. Du mene 1500 katime du menkan, aka o bako son, aka fonyana, on kuloba ola. Tic tac. Tic tac. Tic-tac, thumbs out. Réponse ta au boulot. Vous n'avez pas de réponse. Nametera Ameseo. Le bilan risque encore de s'aboudir. À l'ère actuelle, 3 enfants et 3 adultes ont perdu la vie après qu'une femme a ouvert le feu lundi dans une école primaire de Nashville. A indiqué la police de cette ville du Tennessee, dans le sud des États-Unis. La tireuse est une femme. Elle semble être adolescente, a déclaré. Donc, ni Amérique ça c'est les États-Unis d'Amérique devant vos yeux. Ni Amérique donc, ni aye tungranko be keleke, kube tu fabara. Ni aya ame keleke kuranga kanga jamana kono ni ame ka anda do malikola ante feka to mokoka jamana kono. On ne veut pas rester chez les gens, on veut rentrer chez nous parce que jamana kadni diebe ka jamana ne ma delika aventurier mu me feka to akunfe ne kon to malien don malien na flo sur toto il veut rentrer chez lui. Elle est adolescente, a déclaré dont Aaron de la police de Nashville dans le Tennessee lors d'une conférence de presse et présidente le bilan. Donc, nous sommes Amérique. Donc, sécurité de l'Amérique de wa ou la sécurité de Mali là. Ou la sécurité de Mali de la wa ou la sécurité de l'Amérique de. Ni maké Mali de. Ala kana ni kango jamana la foka dianwule. Ala kana on DSC nima. Ala kana on ke fadin sagwe ka senima. A foko amina. Ok, ni Amérique de a onyekoro. Aya ta ka faru
aka galon Dante da voilà ni ko ni datuna tuna kono de donc abeni ci maram poivron ma aka ni naje comme woro na ale kuma ka boki da nyaga nyaga ko doka segi minela la abeni ci maram poivron ma mun kera Amerique e xolla asimi nyama me bo bela nama asimi toy do datuna me kara kono aben ala na krache donc ni ne kera bi Amerique jamana kono la aka donga fo ko jamana ko sécurité 100% ati dieu franchi ola ne to ka fo aw nyana mesinga fo aw nyana ne ka aw ma ngo sécurité shi baradi awte ka fo parce que ni tora ka sécurité ko ni tora ka ntado courant ko la mo do be bo pour Assimi mais il veut pas que Assimi fait quelque chose ou le mo ne vous voulez tenir mais Assimi fait mais te fait ka fo ike ne to mo no fait ou te Assimi fait ou le Assimi jugudi mo be Assimi fait il te fait aka courant ko nyana bo et Assimi jugudi Assimi yere jugute Assimi la diya kono ka teme eka mais Assimi fait mais angana ndama ka courant ko la mais Assimi fait angana ndama ka barako la mais Assimi fait angana ndama ka fosi la fait mi se ka mo toro non o ye mo langulo yadi ne te mo langulo la ne be ka mo mi supporter arama den kulukutu de do ne te mo langulo supporter la donc au-delà c'est très important an ka focuser priorité kan parce que an ka jamana kadine nunu ka jamana ye juru de be nuna Chine ka juru min yɛrɛ be Amérique la mais c'est de la merde Chine ka juru min be Amérique la c'est de la merde Amérique doit les Chinois a kanu la ni kɛlɛba la dɛ Chinois ka juru de be Américains na o tɛ se k'a sara fo ka diɲɛ wuli l'Amérique ne peut jamais payer les dettes totales des Chinois ou tu sais à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse. Les ports africains, la France in decline. Ou y'a fɔ ko ni Afrique ports lajɛ ko Faransi ko o ka tigiya ko bɛ ka dɔgɔya Afrique ports la ko mais ko Chine ko ka sebagaya o bɛ ka bonya Afrique ports o la. Donc n'i y'o lamɛn an minnu ye homme d'affaires ye nin ye nɛni nin bɛ komi ka bin siri ba la ka ba siri bin na nin bɛɛ ye ba ka bin dun de mais moi j'aimerais entendre que ko Afrique ports on est Afrique sɔrɔw ko hali sisan ko Faransi taara ko mais ko africains yɛrɛ de bɛ ka occuper mais an bɛ ka mun bɛ an tulo la ça doit faire peur tout le monde a bɛ ka fɔ de ko mɔgɔ dɔ taara maa wɛrɛ nana an b'a fɔ k'an b'an disi gosi n'o ye ala kana Mali kɛ ten dɛ Assimi Goïta kana Mali kɛ ten dɛ Assimi i bɛ maliyɛn denmisɛnninw de gɛrɛ la ne ni ɲɔgɔnnaw i bɛ Mali business di anw de ma i n'a fɔ ko Poutine ye mun ɲɔgɔnna kɛ a ka jamana kɔnɔ i b'a fɔ ko Chine ye mun ɲɔgɔnna kɛ Chine ne Chine ka nafolotigiya lajɛ Chine ye usine de dayɛlɛ ka di a ka jamana den sɛbɛ bɛɛ ma Chine ye usine de dayɛlɛ n bɛ segin a kan ne terikɛw bɛ Chine o usine de bɛ dayɛlɛ ka di Chinois denmisɛnninw ma u b'a sara gouvernement ye dɔɔni dɔɔni pourquoi parce que u b'u yɛrɛ ka wari pɛrɛnte mais ni se k'i ka wari pɛrɛnte i ma kɛ faden sago ye wa donc ne bɛ fɛ an ka bɔ mentalité de kɔnɔna la ko mɔgɔ nana anw ka jamana kɔnɔ k'olu bɛ k'an ka jamana yɔrɔ dɔ occuper alors que maliyɛn denw yɛrɛ sigilen bɛ yen anw bɛ k'olu ka plantɔnw ye ko wari t'an bolo wari b'an bolo an b'an ka wari bɔ an yɛrɛ ye de tant qu'an ma wari bɔ an yɛrɛ ye an se k'an ka rêve foyi réaliser an bɛ kɛ komi Abidjan an bɛ goudron da an b'a da juru la an bɛ soba jɔ an b'a da juru la an bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais an b'a bɛɛ kɛ juru la ce n'est pas la peine il faut qu'on prenne notre propre argent an ka don BRICS la an ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye an ka bɔ nin kulansan in na parce que an tɛ taga yɔrɔ siw un pas en avant 6 pas en arrière ala k'an kisi o ma ala k'an tanga donc il est temps que qu'on commence à anticiper n b'a dɔn i bɛ wari bɔ Assimi moi je sais qu'il bɛ wari bɔ mais n bɛ ka mun f'i ɲɛna yanni wari yɛrɛ ka bɔ il faut faire très attention i kana an ka jamana business ta ka di siya wɛrɛ ma i bɛ Mali business bɛɛ di maliyɛn denmisɛnninw de ma ni anw yɛrɛ b'a sous-traiter ni mɔgɔ wɛrɛ ye an b'a sous-traiter o la gouvernement data la an b'anw surveiller dɔrɔn légalement ni fɛnw na mais il veut jamana business di maliyɛn denmisɛnninw de ma France b'o de kɛ les bolors et les tout ça là c'est la France qui les rendit riches donc il faut pas donner nos business aux entrepreneurs de dehors il faut toujours mettre les Maliens comme la tête et comme si comme ma wari bɔ fɔlɔ olu bɛ kɛ sous-traiteurs ye donc la compagnie comme ne ka compagnie tɔgɔ ko Danesco Group i y'a faamuya donc n ka compagnie fugulan don n kunna de parce que ne tɛ kulonkɛla yan i y'a faamuya ne ye Danesco Group de i y'a faamuya ne Danesco Group de i y'a faamuya donc sisan Danesco Group bɛ se ka business kɛ sisan et Chine compagnie dɔ ye ne yɛrɛ bɛ na n'olu ye donc olu ni ne de bɛ traiter ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya mais business bɛ Mali kɔnɔ ne fa ka jamana kɔnɔ ne ta de don
Mouna, parce que le gouvernement me fait, malin demsen nga ke milliardaire, ou la nebe baradi malin doma, ou la doma nani sino karanyona, ou buka mena on taka tanu se fly, anga dugu femme beton antala. Donc il faut pas faire les erreurs comme les autres pays de l'Afrique sont en train de faire. Mi deli kanake alakama, kanakere, ni ake amolobe bunyatoro, faut kani black ake, mais ni duma warbo, en fait ko o fadin sago tuguri, alakanake fadin sago, afuko amina. Fadin sago amaine. Dans le détail. Les Français en perte de vitesse dans les ports africains, sur les chantiers de construction à travers tout le continent, mais aussi pour l'exploitation des ressources naturelles. En l'espace de 20 ans, la France, ici en bleu, premier partenaire économique dans de nombreux pays, a laissé sa place à la Chine, représentée en rouge. Dans le détail, le poids économique de la France en Afrique a été divisé par 2 en seulement 20 ans, alors que la Chine s'envole, et que d'autres pays comme les États-Unis, l'Allemagne et l'Inde sont aujourd'hui au même niveau que nous. Pour s'imposer sur le continent, la Chine multiplie les contrats XXL, des usines... Afrique jamana kono sojo ko o business patron baya abe tobu bulu chinois américain en Allemagne France fenebala mais Afrique itala ay ka jamana joli a sebaga be tobu bulu ne tolanga président nous ne tolo président so munu don a benala na krache iba ko marfa de dalembu be kungulula a ben ala na krache ini marfa bi day kuna ka jamana mara itini mo président ala ka di chema. Il faut donner la présidence à un homme. Il faut donner à un garçon, d'après les Ivoiriens. Pourquoi tu te forces de diriger les gens si tu es toujours le sous-préfet? Construction. Il faut que Youssouf Outanga Djamana Kono. Youssouf Karambe. Youssouf Sojola. Tono Mohamed Sojola. Tonton Jesse Sojola. Mais masami ala e frafina ali sojo nyanama ni ye so bleble jamjam fa fe joto e fo war denunu u ba takadi tobudi ma bo sojo la exploitation ala nga jamana herew ima e asimi senda mali sanungo ka oronna sanu boro tan ani duru ni taka laje a bebe mogoro de bulu maliente oloke aka foko malien ni tadu amba sous-traiter en ni ñonche am saka na ni mo gore ka barake malien dem sonu mbulu yiba foko Nigeria be ka munge dangote la non en tout cas ou be commission de douma dron fori nunu nantan kolo nunu ou bo commission bay mine dron ka tobu takulu sigandalay ala bo jamana de méthode mais donc il faut pas que anga ke autour là parce qu'en bas donc l'avenir c'est l'Afrique à l'aide des infos pertinents identifier son analyse Amboula Ermina, ne balana mebagao, Netanyahu, Abado akunyake dabayaye, ina foko chete doula. Masami alaye, nga che ou ya datunan twakono. Sous kolendron ayi dalakan changer très vite. Netanyahu kanto, kale jota la bi, ale jota la Chine. Voilà. Ko ale me fait que l'homme changer, ko réforme kata ketuni. Que lui ne va pas le faire. Bon, tu as vu. Au moins, lui, il respecte sa population. Alors que Djamana Fitini, ils n'ont que 9 millions d'habitants. Mais nous avons Israël là, nous avons fait des nombres. Nous avons fait des coulous. Nous avons fait des coulous qui ont 9 millions d'habitants. Mais nous avons fait des coulous qui ont de la demi. Parce que moi, je suis trop comparateur. Nous avons fait des coulous qui ont dans Sénégal. Djamana est befflé, il faut que nous avons mais nous avons fait des coulous qui ont nous bebe ka onda be ko me ka onda an ko ni takere ko mashallah an ko ni ba an me ka ba alama ina fo ko ala te dona to surveiller vraiment ala ta ya fanye na mabara damna ben ala na krache donc Netanyahu kanto ko lui va poser la réforme de la justice qu'il avait commencé ko donc ata atetaganye je crois que Macron peut apprendre quelque chose avec ça mais Macron n'a rien appris parce que Macron il est en train de jouer encore avec les Français Macron me fait que jouer avec les Français oui alsa. Oui. Je ne vais pas bolo kokeni français oui. Mais là ko fa oui, mo décortiquer oui tout de suite. Macron meka mungeni français oui c'est ça, mo dauma. Macron c'est un bandit. La France sera obligée d'enlever Macron au pouvoir. Chaque fois quand tu mets un banquier
J'ai dit ça, j'ai beaucoup d'amis banquiers et j'ai des petits frères banquiers. Mais un banquier n'est pas un bon leader. Un banquier, c'est un bon économiste. Un banquier, c'est un bon financier. Un banquier peut prendre l'argent et augmenter. Mais ni un banquier blanc, il y a un banquier blanc. Ni ye banquier bla jama nyama doro ye tieni ke u bere do parce que ou IQ ka barake to do ta de wa kama yere ou kunglo barake to do. Moi je me souviens ne ko me ka barake docteur Sodo là il y a à peu près 8 ans de cela. Docteur Sodo nkona là una ni petit ndoye ka ke vice président ne ka département na a quel vice président ne ka département na ay mu ne ke folo ay ne wole autrement ne ko directeur ko ne ka dobo barake la u jama la ne kama ngoni dobo barake la u jama la ngo yoro be nettoyer tout mais parce que ni yɔrɔ ma nettoyer docteur So tɛ wari sɔrɔ parce que fo wurum ka nettoyer joona de pour que mɔgɔ wɛrɛ ka bila kɔnɔ docteur So bɛ komi hôtel ne ko mais mun na ma ni an ka docteur So bonya i y'a faamu plus de 2 millions de hectares n ko wurum b'a kɔnɔ on a plus de 600 lits n'i ko ko ka dɔ bɔ mɔgɔ la ni mɔgɔ bɔra na docteur So dun bɛnnen bɛ nin ma n ko docteur So bɛ nettoyer cogo jumɛn en temps ni docteur So dun tɛ ka nettoyer en temps an tɛ wari sɔrɔ ni docteur So tɛ ka wari sɔrɔ nurse tɛ sara docteur tɛ sara mɔgɔ si tɛ wari sɔrɔ mɔgɔw tɛ mun docteur So kɔnɔ yɔrɔ nettoyer la yɛrɛ de ye maintenance o ni yɔrɔ nettoyer la olu de ye docteur So yɛrɛ clé aw bɛ docteur ye aw b'a kɔnɔ ko ya docteur tɛ na docteur So la ni docteur So nɔgɔlen don il va pas venir parce que ale bɛ bana a bɛ taa bana d'a denw ma. Donc, avec un job, il nettoyant, allez des docteurs sont clés, on est maintenant si parce que courant me mène, climatiseur me mène, ventilation me mène, ni maintenant si mon jette mène, oh il rebe banabato fara, docteur banabato bini dal limika, non ma nettoyer kanya, microphone banabato to datunan karakono. Donc, ne a fo anyana, mo Steven, mon a domoni na ngabina ke cheni. Ale nyete dore la de a nyebe numéro la parce que ça veut faire que da le plus vite possible en bora ay mo barakela la angela mo barakela la amase kanga objectif atteint na be fo mako key performance improvement en anglais KPI o kele a obligé la 600 entra mo wore de embaucher 100 aba fo mo ko bénévole am tra bénévole de ta 600 kana kulu blanga anga sur konna la o wordun o ka chan plus de 5% na me mu nga barakela o mo. Mais mon ok, mais qu'on fait là. Chaque fois, quand tu as un financier, qu'il y a blanc ou qu'est-ce ou notre terrain est faux comme mauvais, mais qu'on cerveau qu'est de fier. Et ils regardent que le numéro, ils sont détachés de la partie humaine. Ou tu sais qu'aille, ou ma calato là, ou le calano fendron là, pour l'activité saving, ka barra la tanye, ka warmara, ou bien fladron le don. Il doit se faire flabeke ni mo ni fumbla nyama peut-être il était barre mara mais il be mu mara obito ki to ki objectif soro donc Macron yo mo soudi yefomia il peut pas diriger le pays avec comme Alassane Ouattara. C'est pour cela il est en train de béguer le Mali jusqu'à la merde parce que il est dans le trou avec wokono France mu ma demain au fane be wokono bara ma wulia. Donc Angola Hermina et France 24 onana a pris connaissance de ce lundi 27 mars 2023 par la voie d'un communiqué du gouvernement du Burkina Faso de la suspension scindée de la division de ces programmes dans le pays. Donc, Kouloubora Kalamabi, ko Burkina ou Luka division jo. Burkina remeno ko feo. Fadi ba Burkina ou tadi. Burkina ou fatari wa au bata. Donc, ala ka fiyen ka au yelen soy. Donc maintenant, Ambola Hermina Burkina koni Burkina beka barake. Vraiment depuis Burkina ni Assimi farla ñongon ka ako kera baraye terrorisme bulu. C'est-à-dire ibey abeka terrorisme fa a ben ala na krati ina fa kon ton. Mais ni na terrorisme demsenu na quoi. C'est-à-dire tu te demandes mune be nunu blani ko sugu la quoi. Mais ni fene ba hira ka fo ko tanga ma barakiri anga jamana kono on va avoir ce flow faut chini. Ori la ne ko nga Asimi président anga jamana kono jagoya parce que anga bara damne nous benyen chamana je do tay bamba chiay mais nyala je ibe wafla wadrudu makalo la dron ubeta mo fa parce que tobu ya on toro kam africain kutom bla on kuna ka jamana jo ute jamana jo te barakere ni ma barakere jamana kono mo be muneke ubu yera sogo duwa mais ni ma baradi ni ma business di malien de rema ni business di chinois kema est-ce chinois kema minina ati mirina
mais ni business di ne dante ma dans ce groupe nous nous ɲɔgɔnna ama miri ni na parce que an b'a dɔn mun b'an ka jamana kɔnɔ donc farafin jamana ɲɛmɔgɔw farafin jamana ɲɛmɔgɔw a kan ka miri ni de la ne de kan ka action kɛ cogo ye mais a t'o kɛ donc sisan cela m'amène à Macron i bɛ ka baara sugu bɛɛ kɛ i y'a faamu i bɛ ninnu bɛɛ datugulan tu kɔnɔ ɲɛ b'a la i bɛ u bɛɛ datugulan tu kɔnɔ i y'a faamu e k'u laban ni denmisɛnninw de u bɛ balo mɔgɔ faga de la ninnu ye denmisɛnnin fitininw de i ni bɛ bɛn kare kɔnɔ i bɛ taa dugu jeninen i t'a dɔn nin ye burukinabew de ye ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ka jamana fɛ e m'a dɔn africain sɛgɛnnen don nin ye burukinabew de ye u yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ u ka jamana fɛ ne jamanadenw de u yɛrɛ marifa de b'u bolo ka marifa ta u yɛrɛ ka jamana kama e m'a dɔn ni maloya ka bon bon Mali fɛnɛ falen bɛ nin kelen de la le Mali a le même problème dɔ wɛrɛ tɛ tubabuw de y'u bila nin na tubabuw de y'u bila nin na manamana kɛlɛ kuntan ko fila dɛ bamanan dɛ maninka dɛ bɔbɔ dɛ sinafɔ dɛ manamanakan fɔ n ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye diɲɛ fɛn fɛn bɛ Afrique l'Africain n'a pas besoin d'être terroriste les Noirs n'ont pas besoin d'être terroristes on n'a que de la recherche dans notre pays on n'a pas besoin de s'entretenir ou de créer des problèmes dans notre continent on n'a pas besoin c'est les blancs qui vont avoir ces putains de problèmes parce que c'est eux qui n'ont pas assez pour prendre soin de eux mais au bout d'un moment ils veulent nous faire croire qu'au fin de temps on est boulot alors que fait pas en boulot donc Francis Kono Macron me ko o de kɛ Faransi sisan Macron ka je crois ye mun ye sisan Macron ni fɛnw de bɛ baara la sisan Macron il est en train de travailler maintenant avec les banques mondiales awɔ Macron ni banque mondiale de bɛ baara la sisan i ye faamu ani banque mondiale de bɛ baara la sisan banque mondiale bɛ ka mun de kɛ sisan la banque mondiale est en train de dire que olu fana bɛna Macron ye mun fɔ olu fana bɛna o kɛ tubabula jamana tɔw kɔnɔ donc c'est du chantage une technique de banditisme quoi. Vous avez une kelen là au moment du coronavirus. Vous pouvez dire que kelen fo. Parce que Macron est patron de Banque mondiale on est FMI nous. Donc il veut pas reculer. Donc maintenant maintenant le problème que lui impose, le changement qu'il impose aux Français, maintenant il amène à un autre scale. C'est ça, c'est stratégique. Donc maintenant il amène ça au niveau corporation, au niveau mondial, au ratobu simida do akola. Vous avez vu, il n'y a pas un pays blanc, un pays de OTAN qui a défamé ce que Macron a fait à sa population. Maintenant, voilà comment ils font. Ils viennent, ils défendent Macron. Comment ils défendent Macron? La Banque mondiale recommande une augmentation de la durée du travail pour faire face au déclin démographique. Macron, c'est un banquier. Il est détaché de la réalité. Ok, voilà ses amis banquiers, il vient à son secours. Mais quand il y a la barala, il y a des bandits des Maliens, il y a des analyses, en haut niveau. Donc maintenant, à Torinana, il veut lui sauver. Mais en lui sauvant, ils vont imposer ça à tout le monde. Vous faites qu'à sauver. Donc, ou qu'est-ce qu'à sauver? Ou va qu'il y ait un coronavirus. Ou va faire ça. Qu'on y mette un femme. Donc, c'est ça. Ou vous n'avez pas de journal là, ça, canni bloc journal là, canni bloc journal là. Donc, Macron a projet avec parce que vous êtes là. Si le français est nonchalant, vous mettez, il faut que, oh, ben c'est partout alors. C'est partout, hein. C'est pas la France seulement. Oui, mais tu sais, si on doit travailler 2 ans encore, on va travailler 2 ans, hein, mais c'est ça. Donc, les systèmes, il faut un système de réputation. Tic-tac, tap, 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 tap. Donc, et tous chantent la même chanson. Donc, Banque mondiale, ko le phénomène d'offre, moka barake sanka, ko parce que, ko armadon ko croissance. Ouais. C'est du banditisme. Mais ça ne va pas marcher. Les Français ne vont pas laisser faire. Parce que, les Français, là, et ils ne s'amusent pas avec leur congé, hein.
Il va aller en congé, il doit voyager, il doit amener leurs enfants au karaté, et les enfants doivent aller au cinéma, et il doit prendre un peu de cesse. Non, mais le français, tu tues pour ça. Hein? Non, le français américain, le français a besoin de son repos et de son congé, et il doit aller en retraite. Mais là, c'est la vie. Donc, Banque mondiale, face à l'augmentation de l'espérance de vie, il faut repousser l'âge de travail. Parce que comme on me chila, donc fuka moka retraité, fuka atola tanyefe, parce que comme on te sadjona. Bon, regarde comment la vie de l'être humain coûte à ces gens. Donc, aya 600, ni tobu guerre financière, oramanga baraolade. Parce que tobu ka joro munela, comme on na tchadji kono, tobu ka joro munela, comme on na chisoro. Donc, au lieu de penser, de dire que, ok, comme on ka chisoro, il dit que Djenateke diabo, il y a ça, non, et il ne regarde que l'argent. C'est le numéro seulement qui compte. L'être peut aller ailleurs. Ça, c'est le blanc en flash et en l'os. Ça, c'est le blanc en chair et en l'os. L'âge de départ à la retraite estime le chef économique de l'institution financière. Vous avez vu? Donc, Macron, il vient d'être sauvé pour le moment. Donc, vous n'avez que c'est ça. Les blancs là qui ne sont pas à la hauteur, et ils vont dire que le président, il a raison. Hein. Tu sais, la Banque mondiale a dit la même chose. Hein. Mais peut-être il a raison, poteau. Non, il n'a pas raison. La Banque mondiale, c'est des collègues de Macron. Macron est en train de faire l'affaire de la Banque mondiale. Les bolas, les milliardaires français, les banques de la France et la Banque mondiale appartiennent aux milliardaires français et les milliardaires de l'OTAN. C'est la vérité. Donc, vous voyez, règlement, c'est bien, mais tout homme qui connaît un milliardaire, moi j'ai des amis milliardaires. C'est des gens, ils ont tellement d'argent, ils ne peuvent pas payer, ils détestent de perdre. Vous voyez, ça préfère ni perdre, parce que vous faut te voir là. Donc, ni voir que baraque, ni voir que manipuler, ni voir que guerre, ou voir que doit là, avant de dire que Koulouma a gagné. Donc, les milliardaires ou et les grévistes sont sortis, et ils sont partis brûler et faire tous ces pacailles. Donc maintenant, ça c'est comme ça les milliardaires travaillent. Ça c'est grève des milliardaires. Maintenant c'est devenu quelque chose et l'affaire internationale. On dit la Banque mondiale. Si la Banque mondiale dit qu'il va repousser. Donc c'est mondial à cause d'un petit blanc qui s'appelle Macron et quelques milliardaires français. Donc maintenant l'affaire est devenue mondiale. Ne tobu de onyakoro de ne tobu ka baraka tukudi tobu mai ne a benala che tobu mai ne tobu di ne tobu ya dia fo mako tobu ya tobu mako klobe naw avant dire klobe naw ni ne tobu blindia ne tobu ya di en 200 km à l'heure ne tobu ka baraka tukudi. Donc baby babulu, on doit faire très attention à ces gens. Ouais. Le chef économie de la Banque mondiale Endermit Gill estime lundi que face à l'augmentation de l'espérance de vie, repousse l'âge de la retraite était nécessaire afin de maintenir la part de la population. Oui, c'est nécessaire. Active malgré le vieillissement, prenant l'exemple de la France. Ahmad Daouma, il dit de prendre l'exemple de la France. Vous avez vu? Donc, Endermit Gill a rappelé qu'on y a observé une hausse de l'expérience de vie depuis 1950. Donc maintenant, tu as vu, la vie d'humain est comparée à l'argent. Et l'argent, on ne fait que prêter. On me prêter, avec taper machine. Donc, donc, il vient pour secourir le président français. Donc, parce qu'il fait partie parmi les élites du monde. Donc, la loi maintenant est venue de la Banque mondiale. Et ils disent qu'ils vont faire pareil. Regarde ce qui se passe en France. En un mot, avec Akato, ce que Macron a fait, c'est génial. C'est génie. Parce qu'eux-mêmes veulent répéter la même chose. Ça ne va pas chez ces gens. Ils sont fous. Donc, Ama Mabo nous a dit, nous sommes chatanéo, nous sommes clés, nous sommes Iblis Saoudi, Djibril Sangare.
Donc on doit se débarrasser de ces gens. En nous te cligner, en a projet te cligner, en a vision te cligner, ils ne sont pas comme nous. Ambola Hermina, breaking news babe Mali Konala. Awo, Assimi Goïta breaking news ba créé, en a Jamana Konala. Oui. Assimi breaking news ba créé, en a Jamana Konala. Moule Keranga Jamana Konala, en a militaire d'Obe, ou Luka Bara Yurukouye. Et selon le magistrat colonel Bagayogo, les auteurs de ces délits seront sévèrement punis conformément à la loi. Comme Mamounié Djamana Nafolo Soin, Koube Pini. Cependant, il faut rappeler que cette audience s'inscrit dans le cadre de la lutte contre l'impunité et la préservation des droits de l'homme. Elle témoigne également de la fonctionnalité des tribunaux militaires qui a déjà jugé plusieurs affaires concernant les militaires. Enfin, le procureur de la République près des tribunaux militaires de Bamako, le magistrat colonel Soumaïla Bagayogo, a saisi l'occasion pour annoncer la tenue d'autres audiences les tout prochains jours. Donc, Massami Alaye et militaire ka fanga bomba munumbe ni munumbe militaire la nulu fana ka bara yuruku u ba kono ko kulanga de be ko donc ku be mine ku do berla ko mo tu tolore ye famia c'est-à-dire u munga jamana kono utanyo ko reke tuguni parce que utuna mo si toy ma cité do ni basa bora e malion kan tuguni nyo bane o mali koro o menena ka fra Assimi Goïta fait voilà. Donc, le premier audience ordinaire correction du tribunal, donc au cours du Sénat, et au cours du donc, parce que donc, militaire ou l'outé jugé, nous le menons là, kalama. Donc, Assimi vient de montrer l'exemplaire, Kaira ou Lakafo, comme on s'était tout introuni, Jamana Inkono, Mashallah, Tanga Alebe Fangala. Donc, Ambola Eremina, Turquie Fenebeka Segako, Dougolo Yere Kele Turquie a donc à fort, qu'on faut te toi tola. Donc, Turquie be ani jamana munu kunte ka ben Turquie be ka benke ano jamana munu nyonche parce que a donc a fo ko diente to bloquer le ma. Ça c'est très bien de la part de Turquie. Voilà. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne balana me brao. Anga jamana nyemo noé Assimi Goïta, aman djidja ka Assimi supporter, ambe campagne, amba farida inshallah. Et ensemble sauvons le Mali. Ni anga campagne fardale Assimi supportera là parce que anye mo black ay ngalike ko jole be fait Assimi ga ke candidature beko ko ou be fait Assimi ga ke candidat amena ni koyi amba sensen ni ala sonama ame ko su be ke Assimi Goïta avec anga candidat inshallah ensemble sauvons le Mali ame ko su be ke ka Assimi ga président oni jamana denyman to oni fomba nunu ni to beladele mashallah ni ala sonama avec bashi nate bashi midje ne dantere ni ala ma foyi kena meke malila kata campagne nga président ni ala ma foyi kena anga constitution anga dombala le plus vite possible pour que vraiment anga président ce qui y présenter ni ala ma foyi ka ana mashallah ne bala la mebrao ni ne kumembulo kada awma sur carte konala bi into next time ciao Kambe. Aw minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ la aw bɛ fɛ k'a ka sow dilan ka cɛ ɲa ni karodakabanaw ye k'a ka sow kɛ su sanbalalaɲɔw ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma dan ye établissement Sisi Dawudu bɛ aw la wasali kama établissement Sisi Dawudu aw ka salon kɔnɔnaw aw ka chambre kɔnɔnaw aw ka cuisine kɔnɔnaw a n'a ka jardin kɔnɔnaw a n'a ka so lamini bɛɛ lajɛlen établissement Sisi Dawudu b'a la bɛɛ ni karodakabanaw ye o ka karo dɔw bɛ n'u b'a fɔ ma ko Mali granite Sorori Klimpi établissement Sisi Dawudu établissement Sisi Dawudu u ka minɛnw nafa o dɔ ye simaya ye o dɔ fana ye kologɛlɛya ye o dɔ ye alabarali nɔgɔya ye an'o dɔ fana ye ɲala yeli cɛnin ye établissement Sisi Dawudu u ka nɛgɛjurusira 72 89 81 37 61 66 59 94 walima 79 0 établissement Sisi Dawudu a ka client olu ka se ka wasa o ka se ka mina ɲuman sɔrɔ ko de y'a minan ko belebele ye ne bala lamɛbagaw a kana ɲina ka n'a bɛ fɛ aw ka fɛnw plus ka kɛ n'a bɛ fɛ aw ka fɛnw plus ka kɛ maa si tɛ se ni sur quartier plus la ni y'anw yɛrɛ ka plus de an de bɛ montage k'i ye en général i bɛ wariba sara ni montage sugu ka k'i ye ka tila ka wari sara mɔgɔ min b'i ka plus kɛ an b'a bɛɛ kɛ i ye
et son kelina donc ayna sulkati be se ka aw ka fɛn yira bɛɛ la au niveau international donc vraiment ni mɔgɔ bɛ fɛ ka plus ka kɛ i b'an wele i bɛ yɛlɛ an ka page kan an ka numéro b'an ka page kan mashallah ni mɔgɔ min t'an ka numéro dɔn an ka numéro bɛ Mali la a bɛ se ka weleli ko la n'a tɛ se ka weleli ko la a bɛ se k'an wele 985 502 26 80 et kɔnɔntɔn seegin duuru duuru fu fila fila wɔɔrɔ seegin o ni fu o y'an ka numéro ye a bɛ se ka an sɔrɔ o la mashallah donc an bɛ se ka plus k'aw ye i n'a fɔ k'an ye mun ɲɔgɔnna kɛ Dawudu ye o ni mɔgɔ tɔw mashallah assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.